Filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye tubabukalo ale tile 7 n'o ye marisi ye. An bɛ san 2024 kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, minnu bɛ k'an lajɛ lamɛn arajo kan ani minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔsiraw fɛ, k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni ɲankuma. Bi su in na an ka baabu bɛna tali kɛ lakana ko politiki ko kuma ka taa se sunkalo min setɔ filɛ nin ye, an na se ka dɔ fɔ o fana na, mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min. Bi an b'a yira aw la k'a fɔ ko min ye Bugunikaw fɛ ye festival de Didadi ale tako 11 baaraw olu daminɛna Bugunikaw fɛ yen. Seru Kulubali a n'a ka maaw an bɛ olu fo ye. Narenakaw fɛ yen, Narena dugu min bɛ yen n'o b'a fɔ ma ko Balan Bakama, olu ka sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen yɔrɔ la, olu mɔgɔ kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin musow ma. Muso 100 k'o dege safunɛ dilan na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min na. Safokaw dɔw ka dugukolo ndarakilen don u la safo ka kɛ ni énergie ko ale ka panneau solaire mun kan ka taa dilan ye. Maa 300 ɲɔgɔnna bi sɔgɔmada in na olu ye kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ni énergie ɲɛmaaw tɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ, kuma tɛ ka kuma. Olu dun ɲɛ b'a la k'a fɔ baaraw bɛna daminɛ. Maa minnu bɛ ni société min ni baara dir'o ma ko ka taa o kɛ, o kɛlen don k'a fɔ olu ka dugukolo kan sa k'u ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ, ko yaasa min ye olu ka jateminɛw ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min. Kunnafoni kɔni a dira bi yaasa bɛɛ bɛ se k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko olu ni énergie k'u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ. Ministre k'a fɔ an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o o ye chef d'état-major ye k'a bɛ kibaruya da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin kalo in tile 6 su min ye ɲɔnɔngaw ka kasobon ye ko maa jɛkulu marifatigi dɔw taara bi yen kan. Armée ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Bamaciwale kɛbaw maa minnu ye o waleya in kɛ ka olu kɔni fa, u y'a yira k'a fɔ k'u ka mobili kelen u taara ka o to yen. Bi sɔgɔmada in na fana min ye Mali ale ni Laginɛ dancɛ la Kangaba mara la Kuremalikaw fɛ yen, Bamaciwale ni ka walekɛbaw taara bi yen fana sigiyɔrɔ kan n'o o ye finitigilaka minnu bɛ yen. Maa ni ma to a la nka min ye polisi 2 olu joginna, pick-up kelen o jenina, mobili 2 wɛrɛ bɛ yen ale ni Mercedes kelen olu fana u y'olu fana jeni, moto fana 2 k'o fana jeni. Elhaji Gamu ale ni Kidal wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa olu taara Agel Ok bi yaasa ka se ka min ye sous-préfet min kan ka sigi Agel Ok kɔnɔna na ka taa o ka se ka taa ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ. U y'a yira k'a fɔ ko waleya in bɛ tali kɛ bɛn ale ni kelenya ɲinini min kan ka kɛ ani gouvernement yɛrɛ layidu min ta k'a fɔ ko marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fanga ka cakɛlaw k'olu ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la, ko baara in bɛ tali kɛ o la. Mali, Burkina, Niger olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ye finitigilakaw ye olu ka wulikajɔ bɛna don bɛrɛ kɔnɔna na, bɛrɛ min n'u b'a fɔ ma ko force conjointe. Lajɛ in kɔni kun cɛra bi Nigerkaw fɛ, u y'a yira k'a fɔ k'u ye hakilina minnu sɔrɔ n'u kan ka baara kɛ cogo min don nataw la ko u na o da jamana ɲɛmaaw olu tulo kan. Ni lajɛrɛ in ale kɔni kɛra ministre n'o ye wolomasiri tabaw ka ministre jamana 3 in kɔnɔna na olu ta kɔfɛ, u y'a yira k'a fɔ ko Niger lajɛ in yɛrɛ kɔni kɛra kimɛli fana ye. Sabula yani jɛkulu in yɛrɛ ka sigi n'o o ye force conjointe AES ye yan'a ka sigi sen kan, finitigilaka ninnu olu kɔni tun bɛ o baaraw la ka ban yɔrɔ caman fɛ. Yaasa ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ AES ale ka se ka wulikajɔ kɛ, u y'a yira ko lajɛ in kɛkunba ye o ye. Ni jugawale ni Bamacawale kɛbaw ka se ka olu kɛlɛ min ye kimɛli senfɛ Mali ale ni Niger dancɛ la Labɛzangakaw fɛ bi kun taara kɛ Mali finitigiw dagayɔrɔ kan, min ye Niger finitigilakaw ye k'olu sera ka wulikajɔ kɛ yen kosɛbɛ n'u ka pankuru ye. Dugumana na Mali sɔrɔsiw ko olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ yaasa maa minnu tun bɛ n'u tun b'a fɛ ka taa bi kan kan o kana se ka ɲɛ sɔrɔ. Bankmanakaw fɛ yen gendarmerie min bɛ yen nin kalo in tile 5 bin taara kɛ yen fana kan. Njugawale ni Bamacawale kɛbaw olu fɛ a yira k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye nin baara in kɛ Bankmanakaw fɛ yen, u kɔni ye mugukan caman bɔ nka gendarme olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. A yira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to o ko in ale senfɛ. Masina mara la sa maa 4 olu kɔni su yira, muso 3 ale ni den 1 olu de kɔni yira nin kalo in tile 6 Masina min ye u ka mobili u ka wotoro fali wotoro ale de yɛlɛla dugujukɔrɔmugu kan, dugujukɔrɔmugu min ni a panna ni u ye
muso saba kɔni o ni tora la ani u den kelen u y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kɔni kun bɔtɔ don nɔnɔngo o dugu kɔnɔna na k'u kunda dɔgɔdugu min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ karankaw fɛ yen Masina mara la k'o dugu jukɔrɔ mugu o de kɔni kɛra u sata ye jɛkulu marafatigi halisa lakodɔnbaliw u ka wulikajɔw kɔni ko o wulikajɔw barika bonyana kosɛbɛ ɲɔnɔ ale marabolo kɔnɔna na dugu caman bɛ bi olu maaw kɔni sirannen don ɲɔnɔ dugu ka taa se ɲɔnɔ yɛrɛ kɛrɛfɛla dugu caman ma dabakuru ka taa se dabakuru kan ma sirakɔrɔ kan ale ni kansaku ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko fo wulikajɔ ka kɛ yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min ka kɛ ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye min ye couvre-feu kɔni ye o sigira sen kan ɲɔnɔnkaw fɛ yen bi a bɛ daminɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 6 a bɛ kɛ o waati ka taa se dugujɛda waati ma sa u y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛkun ye jamanadenw u n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na Mali finitigilakaw olu fɛ baaraw bolodiɲɔgɔnma olu kɔnɔna na Mali finitigilakaw olu ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko musée de l'armée donso jɛkulu dɔw kɔni taara ka t'u ɲɛda yen yɔrɔ in kan yaasa k'a lajɛ waleya minnu bɛ musée in kɔnɔna na hakililajigiw fana kɛra a ko la sabula minɛn caman bɛ yen bi min ye donsolakaw ye olu kɔni tun ye baara kɛ n'o ye ka tɛmɛ diɲɛ sirege naani josariya lafasa jɛkulu dɔ bɛ yen ko Human Rights Watch ale kɔni ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye colonel Alpha Yaya Sangare ye n'o y'a sɔrɔ ale ye sɛbɛn min bi n'o y'a to u kɛlen don k'a minɛ ko min ye Alpha Yaya ye ko k'a bila min ye Nouvelle Horizon ye ale kɔni ye kibaruya in di ko josariya tigilamaa minnu bɛ diɲɛ sirege naani kɔnɔna na k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Alpha Yaya ye baara min kɛ ko a ma nkalon tigɛ ko yaasa a ka se ka bila cogo min na kunnafonidi gafe y'a jira fana k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛ tali kɛ ko la komi ni a kɔrɔ kan ka ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ sabula ninnu josariya tigi ninnu u tɛ kuma u kun fɛ u b'a kɛ ka kɛ ni waleya dɔw ye ani laɲini dɔw ye jamana ɲɛmaaw kan k'u hakili to min na mouvement M5 RFP ni ale sigira sen kan san 2020 ko a kɛlen no bi jɛkulu ye jɛkulu min bɛ ka bɔrɔtɔ su ani tile bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa n'i ka fan ye récépissé tɔn in na tɔn in lakodɔnni kɔni tɛ sabula politiki tɔn tɛ jɛrɛjɛkulu don jɛrɛjɛkulu min ye wulikajɔ kɛ waati la ka kɛɲɛ ni i bɛ ka ale ka fanga kɔni ye ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko sɛbɛn b'u bolo ko sɛbɛn kɔni tɛ bi ko natako kɛlɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ ale ni ɲɔgɔnfaamuyabaliya ka kɛɲɛ ni fanga tacogo ni fanga bilacogo ni fanga maracogo ye ko kumaw de cayalen no bi M5 RFP kɔnɔ ni kuma kisɛlamaw ye jamanadenw mago bɛ fɛn o fɛn na nin jɛkulu fila fɛn fɛn filɛ nin ka kari ɲɔgɔn na nin ye u tɛ ka kala don o ɲin na ka bɛn ni malidenw olu ka kuntilenna ye nin waati in na tile saba baara jɔ kɔfɛ ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'u ye baara daminɛ bi u kun y'a jira k'a fɔ k'u ka février kalo ko o musaka ko o ma d'u ma ko yaasa u ka se ka o sɔrɔ o de la kɔni kun ye dusumakasa kɛ ka tile saba kɛ ka baara bila bi alamisa u bɛɛ lajɛlen kun kan ka baara ta yan'u ka baara bila wɛrɛ boloda minisiri min bɛ kalanko kunna n'o ye Dr Amadou Sisavane ye ka taa fara a tɔɲɔgɔnkɛ n'o ye min bɛ kiiriko kunna Mamadou Kasoge k'olu kɔni taara kalan dɔ n'a bɛ f'o ma ko leçon modèle Mamadou Konate ale kɔnɔna na kalan in kun bɛ tali kɛ min ka sa ka se ka jamana ale fɛnbaw ɲɛfɔ maaw ye i n'a fɔ drapeau ka taa se hymne national ma ale ni jamana yɛrɛ devise n'a kalekan ye ko ekɔlidenw k'u bɛ se k'o faamuya cogo min ko waleya in k'a kan ka caya ka kɛ kalanso caman kɔnɔ walima k'a kɛ waati yɛrɛ ye san kɔnɔna na min ye nin ko ninnu ye a bɛ se ka ɲɛfɔ denmisɛnninlakaw olu ye cogo min na office central des stupéfiants ko ale ye foro dɔ n'o ye drogue sɛnɛ foro dɔ kɔni ye nin waati in na joyilakaw fɛ yen maa minnu yɛrɛ tun bɛ foro in baara la sa k'o kɔni ye olu minɛ drogue kunfɔlɔ min b'u bolo u y'olu fana daraki u la min ye office national des stupéfiants ye ale ka baara kɔni bɛnlen don kiribikiribifɛnw ni drogue n'a ɲɔgɔnnaw olu minɛli ma an ka jamana kɔnɔna na yaasa a kana dankari sifinnakaw la colonel Fuseni Samake Keta ale ka baarakɛyɔrɔ don ale ni a ka cakɛlaw polisiw b'a la gendarmew b'a la olu ka baara bɛnnen don o ma IM ka kɛ ni wulikajɔ min kɛra ni kamalen dɔ ni tora a la n'o ye Ahmed Traoré ka bɔ Sikasokaw fɛ yen ko IM secrétaire général n'o ye Siriman Seru Ɲare ye a n'a nɔfɛmɔgɔ wɛrɛw ko olu kɔni bilala sous mandat de dépôt min ye F5 maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ minnu kɛra olu fɛ yen n'o o taara wolo kamalen dɔ fatuli la n'o ye école Ahmed Traoré ko o sɛgɛsɛgɛliw de hukumu kɔnɔna na sa IM secrétaire général ni a nɔfɛmaa maa 8 ɲɔgɔn na olu minɛna ka taga u bila kasobon na polisi directeur général ko denmisɛnw bɛ moto pan min kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko Malvi ko a bɛna dan sigi a la a kɛra fa o fa k'a ɲininen don polisilakaw fɛ k'u hakili to nin ko in na a kana se ka ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ si la Malvi k'a kɔni donnen don kosɛbɛ Bamakɔ de kɔnɔna na kɛnɛ tɛ sɔrɔ lafiya yɔrɔ tɛ sɔrɔ wagati o wagati min ye dimanche donyaw fɛ sa
kamalen ni sifinw le kam taa fara ɲɔgɔn kan sa ka moto baw ta ani moto girimaw k'olu lawuli o yɔrɔ ninnu na polisi directeur ko a kɔni ɲinɔno polisilakaw fɛ nin waleya mana ye fan o fan u ka dan sigi a la yaasa a ko bɛ se ka ban cogo min seko ni dɔnko nka ɲɛma seko ni dɔnko dɔnkilidalaba dɔ n'a a bɛ fɔ a ma ko Milmo ale k'a ye kunnafoni a ye kibaruya di dɔ kɛ jabaranin dɔ sanfɛ ka kɛ ni a hakilina ye a na kɛ o ni maa caman ka kuntilennaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ kamalen ko u y'a sɛbɛkɔrɔ buruja kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ale yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko ale bɛna i yɛrɛ minɛ min ye politiki kumaw ye fasojɔ kumaw k'a bɛna i sen bɔ o kumaw bɛɛ lajɛlen na a ka dɔnkiliw kɔnɔna na k'a n'i ta kɛ jarabi dɔ o ka fisa o anw kɔni anw ni maritiyɛn ninnu don anw bɛ jarabi dɛ n'i y'o da kɔnɔ an b'o lamɛn nka a k'a ka baara kɛ adamaden i man ka segin kɔ ko parce que ko mɔgɔ ye fɛn f'i ma ni kuntilenna b'i la i bɛ ka kuntilenna i b'o t'o fɛ nka ko a somaw a balimaw a limanaw ko maa si de ma lafiya kabini a ye nin bɔli in kɛ télé privé dɔ sanfɛla la ayiwa Milmo e ko maa bɛ bi ni ko n ko n'u tɛ dɔ f'i ma de ne ɲɛ t'o la o ne kɔni ko n ko ka ban c'est fini c'est tout hein on ont défendu toi-même sinon kɔni hali bɛna jarabi dɔnkili min da dɔ bɛ sɔn ka fɔ dɔ la k'i m'a fɔ ka ɲɛ koyi i dun ka to i ka baara la i k'i ka baara kɛ n dɔgɔnin nɛni tɛ b'a la n'i bɛ ɲɛ ka ban kɔfɛ kuma kɔni b'olu ye k'olu to yen de o n'a bɛ taa de koyi a tɛ se ka taa o kɔ cogoya si la min ye énergie directeur ba ye ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan bi ka kibaruya di kɛ énergie yɛrɛ bɛ dabolo min kɔnɔna na bi an ka jamana kɔnɔna na kunnafonidi in senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko degun caman bɛ énergie kan sabula ko énergie ka courant fanba bɛɛ lajɛlen kɛmɛ saradala 70 o bɛ sɔrɔ taji de taw fɛ min ye courant min bɛ sɔrɔ tile fɛ o barika man bon kosɛbɛ kɔkan taw fana mun bɛ na fana kɛmɛ saradala o tɛ tɛmɛ 2 kan ko wa ko min ye énergie ka baara fanba bɛɛ lajɛlen bi ko o bɛnnen don taji de ɲinini ma ko taji dun fana ko sɔngɔ yɛlɛlen don diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa baraji minnu fana b'an bolo ni olu kan ka courant di an ma a y'a jira k'a fɔ ko o barajiw fana ko olu tɛ ka se ka courant di i n'a fɔ a kan ka di cogo min ko sabula ko sanji k'o tɛ ka labɔli kɛ tuma caman wa ko diɲɛ fan caman fɛ fana min ye gasoil ni pétrole ye sa ale ni fiyɛliw ko olu kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa énergie yɛrɛ bi a bɛ min don minɛn na k'o san yaasa ka se ka baara kɛ a t'o sɔrɔ n'a a ye courant feere directeur an y'a faamu i bɛna dɔ fara sɔngɔ kan o tɛ yan an y'a faamu a bɛna dɔ de fara sɔngɔ kan ko nin waati in na u b'a fɛ ka baara mun boloda kosɛbɛ o baara o bɛ tali kɛ min na o ye ka se ka dɔ fara maaw ka courant sɔrɔta kan courant sɔrɔta ko ni dɔ bɛ far'o kan fana olu yɛrɛ bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye ni a bɛ fɔ o ma ko taji ko fo o fana ka lajɛ ka dɔ fara o kan ko sabula ko olu bilama centrale min b'olu bolo n'o ye centrale min bɛ jamana in kɔnɔna na ni olu bɛ balo taji de la ko tile o tile ko fo citerne 21 o de kan ka di olu ma taji la n'o o bɛ bɛn sa litiri 45 ma min ye fiyɛli fana ye n'o o fana citerne 18 o fana bɛ bɛn 45 ma k'olu kan ka o de sɔrɔ tile kɔnɔ a ko nin waati in na ko ni ala n'a kira sɔnna ma ko ka kɛ ni sunkalo ye k'u bɛna baara kɛ ko yaasa courant ko a ka se ka basigi kosɛbɛ k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min u bɛna kunnafonidi kɛ courant tigɛ bɛna kɛ cogo min na ani dɔ ka bɔ a la kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se ka lafiya sunkalo kɔnɔna na cogo min na ko sabula ko olu mago bɛ fɛn minnu na kosɛbɛ ko kabini janvier kalo tɛmɛnen k'u kun ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa ka se ka sunkalo kunbɛli baara kɛ olu yɛrɛ sera ka taji litiri 42,000,000 u sera ka o ka laɲini o de ye ko nka ko bi k'u sera ka min fara ɲɔgɔn kan n'o b'u bolo o ye 28,000,000 litiri ko o b'u bolo o bɛ se ka sunkalo bɔ ka dɔ caman bɔ kurantigɛ la ko yanni sunkalo ka ban fana maa minnu bɛ yen n'olu bɛna taji d'u ma u bɛna ɲini olu fana fɛ u ka don ni tajiw ye joona ka se ka dɔ bila kɛrɛfɛ yaasa min ye kurantigɛba in ye maaw ɲɛ bɛ min na o bɛ se ka dɔgɔya cogo min u ka minɛn minnu fana bɛ yen ni baara bɛ kɛ ni olu ye kuran tali ni kuran lacarili ka taa fan caman fɛ k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini o bɛɛ lajɛlen na énergie directeur ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka u faamu
u bɛna na baara min kɛ a kɛ kun ye sɔnnɔgɔyaba de ka don kuran ka se ka sɔrɔ basigi ka se ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko a bɛ min fara o kan olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ don nataw kɔnɔna na o ye ka énergie yɛrɛ taabolo falen a ka sɔrɔ k'o yɛlɛma min ye mara yɛrɛ kɛcogo ni baara kɛcogo ye énergie kɔnɔna na ka se ka a lajɛ o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min k'ulu yɛrɛ musaka min bɛ don énergie yɛrɛ kɔnɔna na n'o y'u ka chargew ye k'u bɛna na caman bɔ o la ko wa fana k'u b'a ɲini u bɛna na fɛɛrɛ sigi sen kan min ye kuran baara ni kuran wari sara ni kuran ci caman ye k'u bɛna na olu kɛ subahana mansinw fɛ yaasa dunko juguya ni yuruku-yuruku o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko don nataw la fana ko énergie bɛna na dɔ fara a ka sigiyɔrɔw kan a ka baarakɛdaw kan ani a kan ka kuran di ka taa yɔrɔ minnu na ko yaasa mɔgɔw bɛ se ka u sɔrɔ cogo min na lafiya la ko nka k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ye ko an hakili bɛ min na ko n'an b'a fɛ Mali kɔni kurantigɛ ko ka ban pewu an kana mɛn an tulo la ko an ka sefa wari 500,000 ɲini k'a fɔ taji 500,000 k'an k'o ɲini k'o bi bɛn citerne 11,000 o de ma o fana kelen o kelen kɔnɔna na 45 o litiri ka sɔrɔ o kɔnɔ o sefa wari bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ min ye miliyari 309 de la ko o de bɛ se ka o baara kɛ Mali ale kɔnɔna na o kɔrɔ ko tile o tile énergie ka se ka kuran di an bɛɛ lajɛlen ma o ye miliyari 1 ye Martin an ye ɲininka na jate ka de ye cogo min ne ti jate dɔn mathématique la monsieur ne yɛrɛ tun t'an ka mati monsieur dɔn yɛrɛ n'an bɔra yen an bɛna na taasibila kɛ Aja Bani Kebe ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la février kalo tile 27 a ka janaja olu kɛra février kalo tile 29 alamisa tɛmɛnen an bɛ dugawu don k'a ye sabula muso min kun don a ye maa caman ka guwa sinsin a ye laseliw kɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka ko caman faamuya cogo min na ka furu kɛ ka ɲɛ ka furu siri kɛ ka ɲɛ ka furu ladon ka ɲɛ ka den lamɔ kɛ ka ɲɛ k'i ka guwakɔnɔ sigi kɛ ka ɲɛ gindo caman tun bɛ a bolo an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmi ma ala k'o nɔgɔya ala ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ n'ala n'a kira sɔnna ma sɔɔni sisan a kana taa yɔrɔ la dɛ an bɛna n'an ka maaw wele an ye minnu wele bi n'o o ye Seydou Jawara Martin Parti Lumière pour l'Afrique o ɲɛmaaba ye ale a b'an ka kumaso kɔnɔ ka ban Malamini Jara ale fana bɛ yan u ka jɛkulu o tɔgɔ la a bɛ se ka na pour que an ka se ka baabu ale da don Falaye i kelen min yan bi keba taalen no yɛlɛmani ko musow ka don bɛ keba ninnu kɔni olu b'a bɛɛ la olu kɔni b'a bɛɛ la ko musow ka don bɛ sini n'ala sɔnna ma yɛlɛmanikaw fɛ baara min kan ka kɛ ale na se ka taa ye o kɛnɛ kan ye ka o dan tigɛ an ye an bɛ se k'a faamuya cogo min an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko bi su in na an bɛna na kuma min kan o ye lakanako ye lakanako min ni bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko finitigilakaw minnu bɛ an ka fanga kunna nin waati in na u ka baara fanba bɛ ka bɛn ale ma o bɛ ka se ka dɔ kɛ o lakanako kelen in fana min ye yɔrɔ caman fana fɛ an y'a ye k'a fɔ degun kɔni bɛ mɔgɔw la wa a kumaw tɛ ka dogo fana an yɛrɛ ɲɛ bɛ waleya caman na yɔrɔ caman fana fɛ n'an tilara lakanako la an na dɔ fɔ politiki ko la sabula politiki tile filalaman in a kuma cayalen don Martin yɛrɛ ale bɔra ɲɔgɔn ye dɔ la sisan an na tila ka o dɔn min kɛra yen yɔrɔ la ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la sunkalo o bɛ k'i gɛrɛ n'o dun bɛ k'i gɛrɛ fana o kɔrɔ ko anw minnu ye commerçant baw ye anw fana b'an ka gilasi bɔ dɔrɔmɛ 5 la ka na n'a ye 20 na tamaro den kelen an b'o feere 5 mɔgɔw ma parce que ni sunkalo tɛmɛna anw tɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ tuguni donc bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a fɛ nka bi an bɛ se ka min kɔni fɔ an yɛrɛ ye min lakɔlɔsi nafɛnw kɔni u bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ sugu kɔnɔ min ye sugarow ye an ye u ye an ɲɛna nka wari tɛ mɔgɔw kun dɛ ko in yɛrɛ gɛlɛmanba yɔrɔ de y'o ye Mala Jara i ni su i nana an ka wele jaabi su in a diyara n ye kosɛbɛ merci pour l'invitation Seydou Jawara Martin i ni su i nana an ka wele jaabi su in an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Parti Lumière aw bɛ yen bon i t'i ka tournée in daminɛ tuguni san de kan k'i ka tournée in kɛ o parce que sisan sɔrɔdasiw mɔgɔw bɛ tournée in na sisan de voilà Mala an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na an ka jamana min ye binkaliw bɛ ka caya k'a daminɛ Narala dɔgɔkun tɛmɛnen ka na tɛmɛ Bangumana fɛ k'an ka ba Kuremalekaw fɛ yen
kangaba yɛrɛ pɔsu fana segu ɲɔnɔ kasobo bɔ kasobo ye maa caman y'a yirana ka fɔ ko komani tanapo de b'o kɔnɔna na k'u b'a fɛ k'o de libéré an'u ka prisonnier wɔɔrɔw an na tila k'an da don la ɲɛfɛ mais e yɛrɛ b'a faamuya cogo di sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka timinanja ani jamana ɲɛmaw yɛrɛ ani jamanaden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don sɔrɔdasiw ka baara kɔrɔ wa o bɛɛ la nin bingali ninnu bɛ sen na hali bi. Ayiwa Kassim, merci pour la question. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bon, yani an ka don kuma kɔnɔ i ye ka kuma laban ni fɛn min ye n bɛ kuma ta o kan ni o ye sini 8 mars ye donc jamana ti jɔ ni musow tɛ du tɛ yen ni musow tɛ an balakaw don an dɔgɔmusow don an balimamusow don donc an bɛ hommage ba rendu jamana in musow ye ka d'a kan n'i y'a ye halisa Mali bɛ basigi kɔnɔ musow sababu don u muɲunen don fɛn caman kan u bɛ ka fɛn caman to yen wa u bɛ ka fɛn caman dafa donc ni o bɛ kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ olu tɔgɔ la a ka kan anw minnu y'u balimakɛw ye an minnu y'u denw ye an minnu y'u jɛɲɔgɔnw ye an ka bonyamasegin kɛ u ye ka d'a kan an ka cɛkɔrɔba b'a fɔ an ye ko bonyamasegin ye ala dɔn ye i y'a kɛ mɔgɔ ye o i y'a kɛ ala ye o a mago bɛ o de la ni maa bɛ fɛn min kɛ i k'a tanu o kan o de ye ɲuman ye donc filanan ye min ye an bɛ sécurité bunakun min kan yani an ka don sécurité kɔnɔna la je pense que n bɛ mɔgɔw hakili jigin fɛn dɔ la an ka nali laban yan n y'a f'i ye ko nous sommes en guerre donc ni jamana bɛ guerre la tile kelen tɛ bana donni ka nɔgɔn fari la ni a bɔli ye donc min kɔni ye an ka frontières ye pratiquement an bɛ se ka n ko frontières bɛɛ kɔni an sago b'a bɛɛ la mais comme u yɛrɛ ka communication kɔnɔna la ni Keyita bɔra Modibo Keyita bɔra yan don min na a y'a jira k'a fɔ ko dugu dɔw bɛ Nara yɛrɛ zone kɔnɔna la i n'a fɔ an bɛ ɲɔnɔ mara ninnu ɲɛ fana dɔn cogo min dugu dɔw bɛ yen donc kɛlɛ in mɛn kojugu fɛ dɔw balo nana gulon kɛlɛ la dɔw balo nana gulon jihadisme na dɔw balo nana gulon janfa la donc ni o bɛ ko min kɔnɔ san 12 olu b'o kɔnɔna la u t'a dɔn kojugu ye donc delina ko bila man di tile kelen donc dɔw yɛrɛ bɔra jamana wɛrɛw ka kanu installé Mali kɔnɔ yan nɔ ko in kama donc olu de bɛ munumunu taa ni ka segin la yanni k'a fɔ k'i bɛ olu kelen kelen n'a bɔ dugudenw la k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ gagner a ka ca Ala fɛ i bɛ temps ba ta donc ni attaque ninnu filɛ nin ye a kɛra cogo o cogo guerre de bɛ yen fo mɔgɔw kana ɲinɛ o yɔrɔ in de kɔ tant que guerre bɛ yen attaque kelen kelenninw bɛ kɛ bateau attaquera k'a sɔrɔ minɛnw b'an bolo bateau attaquera k'a sɔrɔ minɛnw b'an bolo ber libéré la k'a sɔrɔ minɛnw b'an bolo mais blocus de tun ye ber ye donc Aguelhok kɛra k'a sɔrɔ minɛnw b'an bolo Tessalit kɛra k'a sɔrɔ minɛnw b'an bolo Kidali yɛrɛ minɛna tabilen na o y'a sɔrɔ minɛnw b'an bolo mais an bɛ guerre de la tant que guerre de ma ban an tɛ se k'a fɔ n ko nin attaque ninnu k'a bɛ se ka bali parce que hali maa kelen bɛ se ka tiɲɛni kɛ bi donc kɛlɛ ye fɛn dɔ ye n'i ma fɛn ɲini a kan an ye première guerre mondiale kalan ka deuxième guerre mondiale kalan. Nous avons étudié aussi la dislocation de la Yougoslavie, la dislocation de la Tchécoslovaquie, l'URSS fana cira cogo minnu na fo ka na an se sisan ma guerre o guerre kɛra a kɔnɔna la n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ analyser k'a lajɛ an bɛ situation min kɔnɔ a bɛ taa dɔɔni dɔɔni de wa c'est sur une longue durée comme le ministre de la défense l'a souligné une fois an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ kɛlɛ in bɛ kɛ sur une longue durée. Mais Maliens kana sale an kana ɲinɛ k'a fɔ an bɛ min kɔnɔ an bɔra min kɔnɔ an bɛ min kɔnɔ ani an bɛna taa sira min fɛ o de bɛ kɛlɛ in nɔgɔya donc maa o maa bɛ fɛn dɔn kɛlɛ in bunakun kan a ɲininen don i fɛ i k'a fɔ i b'a jira jɔnw na ɲɛmaaw parce que an bɔra ka kuma i bɔra ka kuma Tanapo ta min fɔ sisan duguden dɔw bɔra u ye intervention minnu kɛ an ye audio caman sɔrɔ an ye témoignage caman sɔrɔ u bɛ kuma minnu fɔ kumaw ka gɛlɛn n'i ko k'i b'a dɔw fɔ a bɛ kɛ funteni bon an bɛ jamana wagati min kɔnɔ kuma bɛ kuma la o bɛnnen t'anw da k'o fɔ ka d'a kan an bɛ k'a ɲini a ka ɲɛ donc ni déjà vocaliw cira anw ma c'est sûr que an ka baarakɛlaw olu b'a sɔrɔ bon n'u b'a sɔrɔ kuma bɛ kuma la olu fɔli man nɔgɔn an ma surtout plateau kan plateau min lajɛlen don ka se degré dɔ ma sinon dusukasi kow don parce que a bɛ anw yɛrɛ ka mɔgɔw ka implication fɔ donc sigida mɔgɔ minnu b'a la a bɛ kɛ tenitigi minnu ɲɛna qui ne pouvaient rien faire qui ne voulaient rien faire plutôt o de b'a to maa tɔ bɛ dimi parce que n'i bɛ jamana kɔnɔ ko guerre b'i kan k'i ye san 12 ou san 10 kɛ guerre kɔnɔna la e sago t'i yɛrɛbakun na i sago t'i den na i sago t'i muso la i sago t'i ka cikɛlen na i sago t'i ka bagan na i sago t'i ka so la i sago t'i ka nafolo la i sago t'i ka ɲɛnɛmaya fɛn foyi la
ali bi ni nakili cogo min na ni min farati a bɛ fɔ k'i bɛ ka ɲɛmuru b'u la u bɛ se k'i faga a kama donc ni dugu bɛ o cogo la ɲɛmaaw man ka saliya tuguni fɛn min bɛ yen u kana ni négligence ta u kana ni négligence ta donc guerre in ka kɛ jusqu'au bout fɛn o fɛn kan ka kɛ pour que kɛlɛ in bɛ kɛ maanifinw ka nisɔndiya sɔrɔ i n'a fɔ masinakaw y'a kɛ cogo min na dɔw ye saga faga dɔw ye misi faga ko dɔ minɛna donc c'est une fierté bon u dusu bɛ lafiya nisɔndiya de don ni tɔɔrɔ wulila ka bɔ i ka nisɔndiya de don mais kɛlɛ in tile kelen kɛlɛ tɛ an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ durée di mɔgɔ ma k'a bɛ ban ka bɛn min ma. o faamuna Martin i yɛrɛ ye munumunu salo caman kɛ kɛlɛdagaw la waati dɔw la maa caman kun hakilila tigɛlen don nka hali bi mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka jigisigiyɔrɔ ye Mali wolomasiri tabaw ye n'o y'an ka armée ye mais nin binkali minnu filɛ nin ye tile fila in na n'a bɛ ka caya yɔrɔ caman e yɛrɛ bolo ɲɛfɔcogo dɔ b'a la wa. bon maliyɛnw kan ka sigi ni binkani modèle ye parce que n'i y'a lajɛ an ka jamana an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ guerre asymétrique de don et puis kɛlɛ min don a lili donna a bɛ san 30 bɔ donc i b'a jateminɛ i b'a dɔn an ka famaw nalen pouvoir la minnu bɛ yen bi u ye ONG gɛn n'est-ce pas donc i b'a ye ONG ninnu financement minnu bɛ d'u ma financement denninw tɛ quoi donc tellement que i bɛ wari fu sɔrɔ e bɛ ko dɔw ye wari bɛ d'i ma ko minnu kama donc e tɛ sɔn ka kuma donc olu de bɛ nin duguma baara kɛ u si ka rôle tɛ kelen donc population bɛ se ka endoctriner cogo min na k'u don système de terrorisme kɔnɔna la ani système de guérilla kɔnɔna la ani carburant bɛ taa d'u ma cogo min na i m'a ye u caman bɛ yen nɔ u ka ONG bɛ diriger kungo kɔnɔna de kan village kan donc o de ye lili don pendant 30 ans ou 40 ans on peut dire parce que ninnu tun bɛ na an t'u kɔlɔsi an t'u suivi kɛ donc o ye aspect fɔlɔ ye donc aspect filanan tun ye jumɛn ye an ka togoda ninnu si la développement tɛ yen quoi donc i b'a dɔn ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la mɔgɔ dɔ nana a bɛ aw bila a bɛ ko dɔw kɛ a bɛ wari sɔrɔ a b'u pousser hali u tɛ sɔn ka segin so tuguni bon armée nana minɛn sɔrɔ ka doter ka se ka Kidali libérer donc mɔgɔ minnu tun bɛ juguw kɔfɛ minnu bɛ ka Mali kɛlɛ o mɔgɔ ninnu u ma taa u bɛ so kɔfɛ de donc maintenant comme an sera ka Kidali libérer donc il faut déstabiliser maintenant le Mali même en entier tel que ça ou guérilla nous créer parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ rébellion fɛngɛ bandiya ninnu kɔnɔna la ka dugu ninnu ci tan u bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ moto b'u bolo carburant b'u bolo marifa chaînement b'u bolo donc ils sont très bien dotés pourvu u ka se ka jamana déstabiliser donc o de bɛ ka attaque bonya nin wagati in na parce que financement min tun bɛ di hali Kidali ma sisan komi o tɛ ka se ka don yen fan fɛ parce que là-bas c'est très bien cadré donc u tɛ se ka don yen donc financement tun bɛ taa au niveau la u b'o financement jigin minnu tun bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɛlɛ la kungo kɔnɔna la tan tout ça n'u éparpillera donc minnu bɛ murujanw minnu bɛ nara bananba fanfɛlalaw minnu bɛ naraw minnu bɛ san yɔrɔ u bɛ ka dɔ créer san Guinée frontière la mais mɔgɔw t'o dɔn mais ne b'o dɔn il y a à peu près 3-4 mois bɔ parce que u bɛ ka terrorisme de créer sira in na a dun signalé la mɔgɔw y'a vidéo bila ka fɔ k'u bɛ ka terrorisme créer ko français nana base dɔ sigi entre le Mali et la Guinée forêt kɔnɔ i ma deli ka vidéo dɔ ye donc k'olu yɛrɛ de djihadisme u bɛ k'u former donc c'est pour que ka se ka Mali empêcher Mali ni Guinée bɛ fɛ ka na ni bolodi ɲɔgɔnna min ye pour que ka se ka minɛnw na don Guinée fɛ donc u bɛ voilà u ka bali a cause belebele de y'o ye donc maintenant sisan pour que ni kɛlɛ in ka se ka ban ne bɛ conseil kelen di gouvernement ma ye sinon o tɛ se dɛ armée dɔrɔn tɛ se ninnu na dɛ parce que n'a fɔra ko guerre asymétrique e bɛ taa kɛlɛ kɛ ka tila ka fini falen a tɛ faamu donc MINUSMA gɛnni min fana kɛra kɔsa in na o ɲɛna kosɛbɛ parce que u ye camp de réfugiés minnu créer Kassim il faut réfléchir seulement i b'a ye k'a fɔ MINUSMA de ye jugu fɔlɔ ye o tun ye baara fɔlɔ min kɛ o nana camp de réfugiés dɔ sigi Mopti ka dɔ sigi Fana ka dɔ sigi Bagineda ka dɔ sigi Kumantu yan fan fɛ ka dɔ sigi Sikaso ka dɔ sigi Kucala i b'a kun dɔn a cause ye mun ye c'est pour que ka se ka terrorisme transaction nɔgɔya quoi sisan u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛna yɛlɛma u bɛ réfugiés fɛ yen voilà u bɛ jamana gosi tile fɛ su fɛ ka n'u da camp de réfugiés kɔnɔ u bɛ jamana gosi su fɛ ka tila ka da fɛn kɔnɔ e m'a ye don min na dugu dɔ maire ni jarisi bɛ ka kuma a ko wa k'aw ka mɔgɔw ye ale y'a yɛrɛ minɛ kuma la quoi k'a ka mɔgɔw bɛ yen nɔ ko e yɛrɛ ko k'i bɛ ka ɲini an ka mɔgɔw la
donc ko bon ne ba ina ko mo le ko ne ka carburant fene de me ka jamana faraw ka tuguni way yo la ko sa jarizi ya ere mine ka ko kan de réfugiés nun sigira de pour que se ka terrorisme ke ka dugukolo nun bela jele mine donc même il faut gouvernement yana pour que bara ngan noka burkina ye mun ke les volontaires là c'est très important ni guerre modèle là mais Burkina parvient à kaka mo continue we ka se ku maîtriser donc faut malika o de tia parce que na volontaire ou que ça il va sur le mo do be Bamako ya wa dugu minele monnaie bula ka du ka do armée la chokorobaw ba sur la be do la ere donc be fata u ka sigida demain donc ni gouvernement serait ka volontaire que région par région ka même si c'est 2000 personnes par région ko ke volontaire ou ko nous former ko équiper ou fara armée ka moto duma donc il va chama fene be boala renseignement fene be boya parce que pourquoi mo fo il va sur ne ye armée ni maso mais ne gara volontaire maso armée ka bolo fe mais na volontaire a sera fait donc ne dogoni mesu abe rebelu yorodon kele ko na lapse ka ne wuli mais ate hiérarchie militaire sur la tête sur mais abe ne wula wa ko koro ko mo gon do ba nga yoro la donc directement ne fene be renseignement ne ba di yorodon ne ba renseignement di am se ku kumbe donc au fene jogoro ka bon kele na kusebe femme nyono maray e ube kam foko tanapo ko akumbe jarisme ko nala nata kono marfate yo nata kono moto te yafi donc maintenant olu système nous be non olu fene be dibi la population ba be kalamo mais ni population ere ke armée 600 avec kelen noya no kon ka la yini yemi bi gouvernement ali 2000 personnes par région les volontaires nous be na do armée kono volontaire au Burkina VDP nous fleni ou sera 80 000 ou 60 000 donc voilà président ka be do faraga parce que wa baram nge c'est remarquable armée be dodon mais nous venons be dugo na donné parce que be bi ka tugo da do voilà to de na ka ngo tugo da la mo transformer ko lo ga terrorisme ka blangé ku bla jamana la et puis encore pour que terrorisme be drogue de ku la kasi mo to go woro fene fo parce que ne dona système mo so to ka pikiri de kila so you know be sereng we sereng mu to mo ku ngo no sereng pikiri bien ouais o chama ne bi donc wo de ke demsenu na sa wakli be yelema ali na nu so nu mata drogue dosita tu sais la to so parce que ni dona drogue be ke jongi ma bagadajiya ima ni tra re dala niveau là ibe chama ye tu sais ta so tukuni u yelema na re dala bon donc ni to nu minute sa ki do système kono bu drogue donc ne drogue ra 600 ne te drogue so so ebe munege c'est pourquoi village au bafo ku ka demsonu tula me tukuni chokro ko demsonu tula me tukuni filu de moi parce que be fili de ma parce que femme be dena j'ai causé avec un donso un jour ni donso ke kuma na koma ko olu ka kele konna la olu e do de ka olu e jarisu ken ça o tamaro de soro ko e tamaro ta ka nyimi mais munu e tamaro nyimi utara uturu ta kana olu ta ka ta nusu parce que ko tamaro kono na la jaja nu be tamaro de blajila ka drogue tamaro la ka shijila c'est beau de que boro kono parce que u jeli degira la ouais pour que ça ko nyimi bo de nyimi bo donc bo de nyimi we résister nous oui bo dozoge de ta ko nyimi donc tu vois bon maintenant quelle profondeur ka bon fanga sigida et puis doso ka ka réserviste on me fait ron faire fort doso ka ta comme réserviste mais rattaché directement aux eaux forêt ou ka rattaché aux eaux forêt là parce que déjà kungo barakela et aux eaux forêt bon donc kungo barakela aux eaux forêt donc aux eaux forêt devait se ka doso fene cadrer kungo kono non seulement renseignement fanfait yiru kolosili fanfait kungo ere kolosili fanfait donc al nagra prime doy o kadi doso wa tonjo o ba foto ko doso nyamo ko te sigida wala ko lu appuyer no niveau ni etaka ok doso kontigo voilà fene kan ko doso kontigo deme bologo ni u fenga dola étape se ku deme aywa ama fo an fleba na la ba na ku so no jani.mlfm na ame la selike ka bo faraje Carrefour la suina anga babu be talike la kana ko politique ko ale ne sungalo min ku mbolo mala fere chama me fo kuma chama Martin Bora ka do fo sisa la wale ali hukumu konnana mais ni ya jatemina bna fo sora su fana be ka cheta mi labeni est ce que ke konte ka se ka tanu yoro nunta ko sike ka barake en fait kasima ya kuma do fo sisa min na fa ka bon et ni e kele fo aspect chama de be kele kono donc ni fen nu nya donen ko fe parce que ame domina ko bi population me ka songa kuma parce que silam ka bo mo do sukuna fen kelim ga gele mo ma o te ka minane soro ko were defa parce que ambora min kalama depuis ko indamine depuis ibega clé amma senge amma nyine ani mo chama ño rencontrer ala aya fo mo ko décété malamina ko décédé ba ana
donzow ye kisɛ ɲini ka bubu to yen hakili b'a la toloba ya a kuma fɔ u kun mago kun bɛ kɛlɛkɛminɛn dɔrɔn de la sinɔ cɛ ko dɛsɛ ti mali la d'accord donc o fɛn minnu kɛra kow cayara mais kow bɛɛ ma se ka faamu parce que a yira k'a fɔ janfa bɛ haut niveau la donc kow kun ka gɛlɛn mais sisan mɔgɔw bɛ ka u dusu labɔ parce que o ye VDP expérience ye VDP expérience yelen an ye dɔw fana lamɛn hali kɔsa in na ORTM sanfɛ a y'i kanto k'ale ye sofaraka ye donc sofara bɛ attaquer don min na fɛn minnu y'u tɔɔrɔ kala cɛfini ta de bɔra olu y'u wele bila sisan donc ale taara don a la o de kama parce que a ka dugu ye tɔɔrɔ min sɔrɔ ale ɲɛna donc ale bɛ fɛ ka kɛ tentigi ye pour que ka kɛ sababu ye a ka sigida bɛ se ka kisi cogo min donc mɔgɔw bɛ ka sɔn o ma wagati min na an ka mɔgɔw de kan ka intelligence fara u ka baara kan halisa armée régulière armée républicaine a bɛ se ka baara caman kɛ mais an filɛ nin ye bi an bɛ ka Ukraine ni Russie ta jateminɛ chaque jour ala ye diɲɛ don o don da o m'a fɔ k'u bɛ guerre la dɛ u bɛ opération spéciale de la mais munna anw tɛ se ka unité spéciale dɔw créer minnu kuma tɛ fɔ o tɔgɔ tɛ fɔ o tɛ foyi fɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan fɔ yɔrɔ min ka di ka taa bɛn nettoyer ka na dɛ armée républicaine tɛ se ka fɛn dɔw kɛ o donc baara dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ kɛ ni sentiment ye parce que jamana ko la sentiment t'a la maa min sɔnna ka marifa ta jamana juguya la ka ban hinɛ man ka k'a la hinɛ bɛ kɛ jɔn na dɛsɛbagatɔ bin kɛra min kan soit foyi t'a bolo k'a yɛrɛ tanga donc fo nin de ka jateminɛ min bɛ se ka min kɛ k'olu labɛn u k'o kɛ a ti ɲa min kɔ a ti taa o kɔ donc population fana bɛ se ka information sɔrɔ a temps réel cogo min na pour que ka baara kɛ siɲɛ laban in na an ye narakaw ta lamɛn attaque laban min kɛra ko Kuala j'ai eu des échanges avec des amis k'u nana sɔrɔ an ka militaires k'u tun bɛ sunɔgɔ la ko population ka kule kan ko de y'a to ko dɔw wulila ko ka tila ka riposter bon a kuma a fɔli bɛ ne tɔɔrɔ parce que an bɛ guerre la ne tɛ se k'a faamu ka ko kan kuturu ko mɔgɔw bɛ se ka t'u da yen nɔ nombre sugu dɔ bɛ se ka t'i da ka sunɔgɔ ne tɛ se k'o faamu journée fara su kan a y'a organiser de telle sorte que hali ni 8 heures sunɔgɔ ka d'aw ye a y'a kɛ 6 heures ye an bɛ guerre de la situation normale tɛ exceptionnelle de don a man ka fɔ fiyewu k'a fɔ ko mɔgɔ de nana anw ka kan attaquer bi k'a fɔ ko anw de ye négligence dɔ kɔnɔ ça ne se comprend pas du tout. Parce que guerre de bien tant que guerre m'a ban fiou fait bébé est-ce que yoro in fana ye kan est-ce que pour so avancer de terre parce que ni ya jateminɛ mɔgɔ bɛ fɔ fɛn caman ko kan ni ye surasiw yɛrɛ ka kuma fɔ surtout ni taara DIRPA directeur ka communication jateminɛ olu b'a fɔ mun ma kan o ni anw bɛ mun fɔ ko kan ni mɔgɔ b'a fɔ ni attaque kɛra u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ay communication no me fɛ ka da don yɔrɔnin dɔ la a kuma la i kɔni ye 17 sirilen moto kɔnɔ i y'o yɔrɔ voilà bon 17 bɛ na moto la i t'a mankan mɛn donc u b'u jɔ a distance 17 bɛ se ka gosili kɛ 3 kilomètres donc ni ka sɔrɔ aw bɛ kɛnɛ dɔ de kan aw kɛlen ka basiw de siri comme Kasimu bɛ ka cogo min na o tɛ kan ye o exemple voilà bon n'u ye 17 ci à 3 kilomètres donc panique bɛ na o yɔrɔnin Kuala ta intégré an bɛ exception de kɔnɔna la fɛn min fɔra an ye min mɛn duguladenw da k'u jama de nana donc jama bɛ se ka don dugu kɔnɔ cogo de k'a fɔ au moins aw ye militaire o de u bɛ se ka don lamɛn min na o kɛlɛ ye fɛɛrɛ de aw bɛɛ tɛ se ka na da kan kɔnɔ au moins aw dɔw kan ka kɛ civil la ka taa fɔ bɔdaw la an bɛ se ka alerte kɛ cogo min na ou bien aw ni dugudenw ka complicité kɔnɔna la information bɛ se ka na cogo min na est ce que armée bɛ yen mais terroriste sigilen tɛ yen armée b'a ka kan sigi armée bɛ yen a bɛ se ka kɛ o sira yɛrɛ ma la voilà armée bɛ si armée jɔ n'olu donna ka si n'armée y'a ka kan u dilan bɛ opération heure fɔ ɲɔgɔn ye u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka bɛn n'o heure ye n'i y'a ye dugudenw fɔlɔ ye yeli kɛ aw tɛ dugudenw cɛla de o bon i to yan ni duguden ye yeli kɛ duguden kan ka taa armée avisé ala mɛ dɛ u bɛ se ka rebelle natɔ ye je n'accuse jamais les populations du niveau jɔn y'u ye sisan ni e y'u ye dugu dɔ ni dugu yan'u ka se dugu ma sanu nin y'anw ka dugu ye anw ni aw ye kilo 20 ye donc aw sera ka sotigi wele ou bien ka mototigi wele ka na armée informer armée b'a ka disposition ta mais kɛlɛ selen soforoku na ninnu groupe bɛ na cogo min e natɔ ni kisɛ hali tɔgɔ u ye fɛnkɛ minɛ a tɔgɔ bɔra kɔnɔ farabugu minɛ farabugu kɛlɛ la kɔsana kɛlɛ in na u nana cogo min na k'a ka ca 1000 ye donc u bɛ na cogo min na e t'u ye o parce que olu b'aw yɔrɔ dɔn e ma u y'a daminɛ kan de la yan'u kana dugu kɔnɔ fɔlɔ u bɛ dugu kɔnɔna de gosi kan bɛ bɔ ka n'u kama mais cette fois ci u taara kan de u taa kan de kan parce que kan yɔrɔ dɔn don mais terrorisme yɔrɔ dɔnnen tɛ n'a fɔra ko guerre asymétrique olu bɛ balana kɛlɛ de kɛ donc fo mɔgɔw k'o yɔrɔnin fɛnɛ dɔn c'est que aw bɛ se k'a fɔ k'a b'a reposer dɔw bɛ to sentinelle la sentinelle de kan ka alerte di tɔw ma mais n'u ninnu to à 3 kilomètres olu bɛ ka na jugu bɛ ka n'i kama e tɛ se k'a ye
fo yɔrɔ de fana bɛ sɛbɛn gɛri filɛ gɛri gɛlɛnba c'est vrai nara yɔrɔ in na an ye dusɛti sirilen moto kɔfɛ voilà u bɛ dusɛti siri moto kɔfɛ parce que u bɛ ni moto ye n'u ye kan a sirikili sa ni moto ye ka dusɛti in dayɛlɛ donc tɔw bɛ na don kan e b'o faamu cogo di kɛlɛ filɛ nin an bɛ min fɔ k'a fɔ ko armée tɛ ka baara kɛ armée bɛ baara kɛ mais n'u nana fɛnɛ yan'u ka taa ko drone de bɛ wele ka na u soni kungo cɛ u ni drone b'a bɔ ɲɔgɔn na ye n'i ka kuma faamu peut-être e de ma ne lamɛn pour que ka ne faamu an bɛ situation exceptionnelle de kɔnɔ n ti ɲinɛ ka n ti sɛgɛn k'o kuma in ɲɛfɔ jugu n'i n'a cɛ 10 kilomètres ou bien ni zone dɔ de bɛ yen k'a fɔ ko i ni a zone kɔnɔna a cɛ 30 kilomètres 40 kilomètres k'a fɔ ko aw ka poste avancé bɛ nin niveau in na dugu foyi man ka kɛ yen k'a fɔ aw ka mɔgɔ man ka sɔrɔ yen n'an ko k'an bɛ guerre ko kuma yɛrɛ ɲɛfɔ n'an ko k'an bɛ sɛbɛ ko kuma ɲɛfɔ ni négligence t'a la ou ni sabotage t'a la nin tɛ se ka kɛ jugu tɛ se ka bɔ ne bɛ n ka secteur de maîtriser o mɔgɔ bɛ don sira min fɛ mɔgɔ tɛ don sira min fɛ i bɛ se k'o kuma ɲɛfɔ mais i bɛ kɛnɛ dɔ de kan kɛnɛ fu de don duguladenw b'i ni sira dɔ cɛ i bɛ taa don duguladenw na de walima i bɛ taa dugu dɔ sigi fan dɔ fana fɛ civiliw bɛ se ka sigi n'o bɛ sugu dɔ bɛ se ka kɛ yen i ka mɔgɔ bɛ yen nɔ o moins pour t'informer ayi an fɛ la ye min il ne faut pas que surprise a tɛ se ka accepter quoi. 50 wele pani kelen 50 mais i tɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ o wagati la k'a fɔ k'i bɛ kibaruya di o ma k'o ka attaquer mais ni i yɛrɛ ka mɔgɔw b'a cɛ la voilà peut-être e ma fɛn suit ka ɲɛ peut-être e ma suit Kasum bɛ ka fɔ u tɛmɛnen c'est bon moi tout sur la ko population min ye yeli kɛ ni militaire ka mɔgɔw b'a la a kɛra cogo o cogo a bɛ kɛ direct de n bɛ ka fɛn dɔ de f'i ye mɔti kɔnɔna t'a la an ye intervention caman lamɛn depuis 2014 fo ka na an se Asimi Goïta na wagati min na mɔgɔw tun bɛ officiels wele u t'u sɔrɔ kan k'u bɛ kaw ɲɛf'u ye u b'u wele an yɛrɛ dɔnbaga dɔw de u tilala ka to terrain sanfɛ parce que n'u bɛ appel kɛ u tɛ sɔrɔ donc fɛn dɔ de don n'an b'a ɲɛfɔ an b'a ɲɛfɔ avec sɛbɛn an bɛ armée ka fɛn foyi ta avec excuse est-ce que je tɛ se ka demander armée fɛ tuguni o parce que bi sunɔgɔ tɛ armée yɛrɛ da man ka k'u ye sunɔgɔ man ka k'u ye an filɛ nin niveau min na bi négligence tɛ yɛrɛ Mali yɛrɛ de kuma su minɛn min b'anw bolo ka ko cɛ min b'anw bolo bi ka tila ka taa terrain sanfɛ ko surprise kana kɛ e la ninnu fɛ ça ne se comprend pas an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye e ye civil ye ne ye civil ye sunɔgɔ bɛ se k'e ta sunɔgɔ bɛ se ka maa min ka baara ye kɛlɛ ye e kana kɛlɛ daga de fana kɔnɔna ka su daga sunɔgɔ ye ko jugu ka tila ka na bari e la o bɛ faamu cogo di. ne zone ninnu dɔw ne kɔni b'a dɔn kɛlɛ ye mun ye mɔgɔ min ɲɛ b'i la e ɲɛ t'a la a ka ca ala fɛ a kɔni bɛ dimi b'i la mais a fɛn fɛnɛ bɛ gɛlɛya sa kuma lamɛn dɛ parce que aw sigilen don a tɔw bɛna bɔ yɔrɔ o yɔrɔ olu b'aw yɔrɔ dɔn mais i bɛ ka mun fɔ gɛri filɛ gɛri man nɔgɔn gɛri mɔgɔ bɛ wari de la toi tu parles de renseignement e ka min ma e mɔgɔ bɛ renseignement de la bon renseignement mana na a se ka répondre rapidement mais sisan armée fɔlɔ la renfort bɛ ɲini a tɛ sɔrɔ ayi sari mala ye min fɔ n'i y'a ta sira dɔ fɛ fɛn dɔw bɛ yen o man ka fɔ k'anw y'olu kɛ sisan o ye tiɲɛ ye c'est an ka armée bɛ taabolo min na bi ani an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ se min bɛ u ye c'est-à-dire minɛn kun t'i bolo tuma min i kun tɛ hakililatigɛ min kɛ ni minɛn b'i bolo i bɛ dɔ de fara i ka o cɛsiri kan hali bi minɛn min bɛ yan bi par exemple sisan ni i hakili bɛ burukesi la mun de fɔra burukesi ou bien mun de fɔra Goumara-Rousse ka attaquer don Indelimane fana t'a la k'u kun bɛ sunɔgɔ la mais bi anw kan ka leçon de tirer o bɛɛ la o ɲɔgɔnna man ka anw sɔrɔ tuguni munna parce que anw ni maa caman de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo et puis an ye fɛn caman fɔ an kan ka an yɛrɛ minɛ olu ko sugu dɔw ma sinon n'i ye kualaka ninnu ɲa kumaw lamɛn a bɛ n'a fɔ ko hali ka kɔn attaque ye mɔgɔ ye kunnafoni di k'a fɔ ko ninnu regroupé don Mauritanie frontière la mɔgɔ y'o fɔ o mɔgɔ caman y'a fɔ dɔgɔkun kelen yanni bin ka kɛ Kayi yɔrɔ in kan o mɔgɔ ye kibaruya di et puis kuma dɔw la souvent i bɛ duguladen dɔw ka kuma dɔw lamɛn i b'a négliger c'est comme kunna sini dɔ bɔtɔ Kayi a ko ne ma ko dugu dɔ bɛ Kayi ko terrorisme bɛ k'olu t'a da dɔn ale y'a ye k'a to mobili de kɔnɔ Bema i bɛ Bema la donsow y'a fɔ ne ɲɛna a ka ca san 4 ye ko terroristes ka concentration bɛ yen quoi Bema
jema kofla Jema kofla, ouais. là sur le jema attaque nous d'amener mais allez voir comment nous ça c'est le renseignement donc maintenant il va renforcer c'est une réalité donc numéro munganga 10 dans les localités là qui sont menacées non je donne un exemple numéro munganga 10 état kanga numéro 10 collecte des renseignements ntoro ni bega fam mais à source ça que armée di bolo am proposition e keu et bien fait ça ne nga pigeon ne bega nga client il faut comme proposition parce que toi aujourd'hui et n'y va la tout comme là ani soro venez ba soro ça mani mo chiu ayi ka ko bu daga suno non est-ce que suno wara do fana voilà suno te kuma wara me kangono na ko ni na suno te o c'est-à-dire ibaro ko relève nous forme fo ngo suno fin kele kangono mo chewu jo voilà chewu suno unte ou jo là mais il faut reconnaître que adversaire n'a ni fangadi parce que bon nombre do voilà adversaire n'a ni bon nombre do et puis man sa yo pe fa canada ado kunte suno wala de mala c'est-à-dire ne mo ko sabaka vocal soro ka boy nyafu nyina ngobo ngo out me position tumena na ya do ko be suno wala nyo jatemine munu be ni ulu jogina nulu do bora ani tokoroba do be ulu ka suru yoro ina ulu ko no ko ayi ko passer ko mugu kan bora yoro mi kan ko nana ki be rassemblement mo ko be sura su kuma kan mo ka wuli voilà o ka wuli ka mobilisation ke donc mo ko wuli ka mobilisation parce qu'il ne fait pas déjà ara be se ga jo chauffeur ne famille politique mo godi sentinelle le mo ne famu kuma de do e min fo ko armée kan numéro bla ni numéro bla ra ni zone ni ko na la jadi su era be wole like ka fausse alerte non mais ça ame wakati mina benika famu ya choko de do nya fi une situation woro de analyser ko lu étude ke kana bon ambora ulula bi ame situation min kono feme fena afolu manoko mais min faudra tentigu mangata ni zone ni kono la kan numéro bla ni numéro bla jugu be chela o bisa ka wele ka force pcd o ma olu debu ka barake ka amélioration continue que chaque fois à chaque situation dans chaque zone dans chaque secteur ni secteur min flène étant secteur c'est très dangereux c'est très dangereux négligence il faut manga kala ani munu be nyogona ire drogo ko kuma fo sa drogo ya lam no ko mayo e be min fo ko o drogo o be me o fe woro ta min ngaju ngate o ka no wi ka nyati bien fen fo la ka ki songa min ke bon mo munu mo o chokola il faut y donc continue kani sigera ka kono like il sera patrouille que chocho patrouille que tento effectivement ka ko effectivement be redu yanga mo ka ko jatemene fana sisa il faut reconnaître que o fana be nyini ndeke sa o to sigira kono like mais ta soro sari ni min kan yi soro aka ngi soro sécurité kuma ka gelen sécurité kuma ka gelen donc mi boala ni yoro ina non fela ko mi nyo gela fente oyo agla mi réalité do be terenga olu be fo pour que olu yere ka u yere kisi c'est ça ku yere tanga kuma yo sino ka foko mogo be ka ke ko ka taka jugu ya fensra non dugula de no be par exemple si ça ne be exemple do dima et sogoma dota to furula farabugu ay an wele akoko kale nyebe mina ko nunu kale temena mogo nunu ko me ko ube furo fan flavela furo gauche ou furo droite ko dali no kale re temena aballa le re ale sera ka teme quoi mais baro ko quand il a dit ça ama mugo kame ama foshime ale kontena ka baraka fo 10 heures 10 heures son enfant au Bakanani, Kabana Dragadama, do ota sema jila ka sama ka duna jiju ko. Allez sigara yoromina. But imagine allez information dit pour que akase solution akase ka sora ala. Mais au cas où ibo nyofo armée mo nyina nous te terenga. O se ka fa. Voilà. Ou ta sora sisa donana were ko na yere mai ka fon avec et to fo i ka mo nyina ka fo ki attends mais au boto o fana be mugu do pona attends bo kele se ga yene bo ni ma du do nga si ode système ni o aspect se ga noter amoga fait fo mon numéro de téléphone me ke tuguri ni wuleli kera espero de fene blawe ni après e men pompier wuli po ba ku to ko ni jam
donc il bɛ localité jumɛn na donc baarasima ɲini kan non minɛn dɔw yɛrɛ b'u bolo sisan yɛrɛ a ma se téléphone na i ye weleli kɛ yɔrɔ min na i bɛ ye quoi baara bɛ ka kɛ ni minɛn dɔw ye a ma se téléphone yɛrɛ la u yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ni fɛn dɔw ye minɛn dɔw ye olu ma se téléphone ko la peut-être que u ma autorisation d'a ma an ka a lakali fɔlɔ parce que o bɛɛ bɛ sɔrɔsiw ka ko la sisan i bɛ se ka min fɔ ani i tɛ se ka min fɔ donc an kɔni bɛ mun fɔ ne kɔni ka proposition ye mun ye comme i ye sécurité ko kuma in fɔ an ka espérance burukina bɛ in ta n'o ye VDP non o y'aw yɛrɛ ka expérience de ye o parce que i b'a jateminɛ e yɛrɛ ye tagali damadɔ kɛ danamasagu mɔgɔ ninnu ka yɔrɔ ninnu na ye tuma min na toloba ninnu b'u daminɛ na mais mɔgɔ tun tɛ ja tun tɛ farinya u ɲɛ o mais mun nana kɛ parce que olu kun jigi bɛ mun kan k'a fɔ ko fanga bɛna na olu accueillir cogo min fanga y'u donso filɛ k'u filɛ ko an man ka ninnu ba don ninnu na mais olu kun y'a kɛ kun min kama wagati min na aw bɛ bɔ yen résidence kɛ voilà voilà résidence bɛ ja mun na i bɛ appuyer mais i t'a de kan k'o sécurité bon o ma kɛ o hali sini n'i ye toloba ɲininka a b'a f'i ɲɛna k'olu bɛ ka baara min kɛ k'a ma faamu a ma faamu hali sini n'i ye toloba ka interview ou n'i y'a sɔrɔ téléphone na a b'a f'i ɲɛna ko halisa ko sɔrɔdasi ninnu m'olu faamu ayi mais parce que olu bɛ ka i ye min fɔ ou bien Mala de y'a fɔ anw bɛ ka sɔrɔdasi baara kɛcogo tilennen min ɲini dugulamɔgɔ ninnu tɛ k'o ɲini olu bɛ fɛ ka u débarrasser ka bɔ nin ko in na de c'est à dire armée bɛ fɛ ka combat kɛ cogo min ka aw yɛrɛ ka kuma DRH k'olu respecter ka convention ni fɛnw k'olu respecter ka fɛn mɔgɔw ko tabiyaw kan ka kɛ cogo min na i b'a jateminɛ. C'est pourquoi je dis que négligence bɛ ko in na droit de l'homme n'a jamais existé nulle part dans le monde a ma deli ka exister diɲɛ fan si anw de bɛ ka anw yɛrɛ faga k'an yɛrɛ di tubabu ma k'an yɛrɛ la fu k'an di tubabu ma fu la tubabu nana Libi ci yan nɔ jɔn droit de l'homme ko kuma fɔ o nana terrorisme ye Mali kɔnɔ yan nɔ jɔn droit de l'homme ko kuma fɔ donc olu de bɛ fɛn dɔ maamu dɔrɔn ka n'u di anw ma an ka mɔgɔw kalannen don o de la miiri cogo foyi t'an na fo tubabu ye min don anw kunna k'o yira mɔgɔw la an ka maanifinw bɛ ka faga diɲɛ don o don k'an k'an sigi k'o la donc droit de l'homme franchement ka to nin doctrine ninnu kɔnɔ dɛ o de ye tɔɔrɔ ye tubabu tɛ k'an tɔɔrɔ bilen dɛ anw yɛrɛ de bɛ ka tɔɔrɔ d'an yɛrɛ kan parce que vouloir respecter ces choses là alors que minnu nana n'a ye anw ma ils n'ont ni foi ni pitié ils ne veulent olu yɛrɛ ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ. l'autre jour ils ont eu des financements n'est-ce pas Algérie kɛlen ka otage ninnu bila donc o wari ninnu o de bɛ ka réaction kɛ tancogo la o. merci parce que wari de la semaine tɛmɛnen bɔ an daminɛna nin dɔgɔkun in na. donc ça veut dire que o fana b'a la fɛn min don n bɛ ka mun f'i ɲɛna fɛn ma nɔgɔ dɛ. et puis sisan u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama il faut que jamanaden bɛɛ de ka kɛ armée. u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama sisan ye. kulu fɛn ko kuma si t'a la tuguni a bɛɛ ye groupe ba kelen de ye u bɛɛ bɛ tagabolo kelen na u bɛɛ bɛ fɛn cogo kelen i ye min fɔ c'est vrai ne yɛrɛ kun ɲinɛ n'o aspect kɔ parce que wari mun sɔrɔla tile fila in na otage libéré ninnu na a wari ka ca dɛ. c'est à peu près des milliards. donc maintenant ça o bɛ dɔ di ninnu ma parce que Kidal tɛ ka fonctionner sisan donc u bɛ dugumala ɲagami. e sirannen don o yɔrɔ min na e sirannen don o yɔrɔ min na ne jɔrɔlen ti o la n'i y'a mɛn an bɛ Mali de la bi anw ni partenaire min fana bɛ ɲɔgɔn fɛ o dɛsɛlen tɛ mais ni anw de ma an ka comportement falen a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye ko in bɛɛ de filɛ nin parce que olu ka falen cogo di négligence de b'an ka baara caman na kuma in de filɛ nin. mais ne kɔni ne b'a kɛ mun ye i ka idée y'o yɛrɛ mais ne kɔni b'a kɛ mun ye le peuple la bɛɛ kan ka conscience sɔrɔ ka renseignement di yɔrɔw bɛ yen dugutigiw bɛ yen école-maîtres bɛ yen parce que duguden de bɛ se ka sɔrɔdasi tɛ nɛgɛ ye koyi sɔrɔdasi fana filɛ information de bɛ d'a ma duguden joli fagara o sira fɛ jumɛn duguden joli fagara o sira fɛ i kan ka taa se yɔrɔ min na i ma se yen de communiqué de kan ka kɛ radio ni télé la i kan ka taa information di yɔrɔ minnu mais i b'a dɔn ko i b'a dɔn fana ko o yɔrɔ la Martin anw ka Segu mara mɔgɔ caman b'a fɔ ko sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen olu tɛ se ka kibaruya di olu ma koyi ayi parce que olu fana b'a dɔn k'a fɔ mun bɛ kɛ o. lui ne suit pas guerre in filɛ nin a ma évolution suivi ka na sinon kuma bɛ kuma la a tɛ sɔn k'a fɔ n y'a f'i ye an bɛ sécurité ko kuma de la kuma bɛ kuma la a fɔli man ɲi donc an k'a to o ma dɔrɔn an ka fitinin ninnu fɔ an ka taa an kana ɲɔgɔn pousser ni n pousser ni n nana fɛn dɔ fɔ sisan a bɛna kɛ gɛlɛya ye. gɛlɛya b'a la hakilina di de villageois dɔw bɛ ne wele souvent Banamaw kɔnɔna na yanni u ka Kasimu wele Bamakɔ yan ka e wele Bamakɔ yan u dɛsɛra terrain kan mɔgɔw de la o. mais an fɛnɛ fɛ mɔgɔw donc fɛn dɔ de don e ko ka numéro di ye u bɛ dɛsɛ olu la. e bɛ se ka min fɔ par exemple sisan dɔ bɛ na sisan ko ale ye yɔrɔ sɔrɔdasi kuntigi ye a b'a fɔ dugutigi ɲɛna numéro filɛ
b'a fɔ maire ɲɛna numéro filɛ olu yɛrɛ b'a dɔn kan ka baara kɛ cogo min ni numéro ye mais n'olu ye degun sɔrɔ u bɛ mɔgɔ bɛɛ sɔrɔ fo tigi voilà e bɛ fɔ ka mun de kɛ wa n'u y'a tigi sɔrɔ fana u hakilina bɛ min na a tɛ k'o ye a tɛ k'a ye ogo sabu ta kɛra yan ogo sabu ta kɛra yan kulɔnko ta kɛra yan hali bi hali bi i bɛ se ka ŋaniya jira o hali bi i bɛ ŋaniya jira pour que mɔgɔw k'a hali bi mɔgɔw b'a kuma fɔ jumɛn k'a fɔ ko négligence bɛ ka k'u ka appel tali la donc fɛn dɔ de don an kana fɔ militaire ka di ne ka tɛmɛ e kan dɛ n bɛna tiɲɛ de f'i ye mais ni tiɲɛ nana jamana ko la an bɛɛ wajibiyalen don an minnu bɛ kuma la anw de wajibiyalen don ka protection ɲini o de la ne kun k'i ma n ko est ce que n y'a fɔ mala de na n ko est ce que u tɛ ka recrutement in fana kɛ pour que ka se ka recrutement massif de ka ɲi actuellement parce que mali ka bon koyi o don n'i ye mali distance lajɛ ninnu ye mali kalan de ka mali ban pewu u kan ka yɔrɔ minnu minɛ u kan ka yɔrɔ minnu attaquer u tilara koyi hali u bɛ maloforo minnu jeni mun kɛ c'est pour que an ka bila kɔngɔ la an ka segin k'olu wele ka na malo jeni kun y'o dɔrɔn de ye i b'a ye tubabu ka calcul la tubabu donna an ka système ninnu bɛɛ kɔnɔ hali n'i y'an ka secteur agricole lajɛ u b'a jira an kun na ko coton de ka ɲi anw bɛɛ b'a fɔ ko coton ka ɲi coton ni balo jumɛn ka ɲi balo de kɔni ka ɲi bon donc u bɛ wari bɛɛ investi balo coton sira fɛ an bɛ taa an biri coton kan ni tilema bɔra tuguni an bɛ tila ka taa malo san an bɛ tila ka taa ɲɔ san donc ça veut dire que kɛlɛ min don an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na nafolo de comptelen dalen don a kama wa mali cartographie de b'u bolo yɔrɔ minnu kan ka kɛlɛ bon donc sisan de an bɛ ka se k'an ka armée la kala wuli ka bɔ sunɔgɔ la fɔlɔ an ka armée tun tɛ yen koyi ni 3 ans de kɔnɔ ninnu bɛ ka se ka wuli ka dɔ kɛ ka armée réorganiser donc n'a bɛ k'o kɛ voilà a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni de sinon fɔlɔ sumu tun bɛ bɔ ni bi tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ 50 100 fo an yɛrɛ bolo ko normal don a kɛra jamanadenw yɛrɛ bolo ko mɔgɔ faga yɛrɛ normal ye ko taabolo don taabolo tɛ bon ninnu nana u bɛ k'o de dilan k'i ma nombre ko de bɛ yen c'est pourquoi concernant recrutement la u ko ka na ni olu carte ko mɔgɔ carte di ka na diplôme ko ninnu caman bɔra a la i m'a faamu diplôme bɛɛ tɛ tubabu ka ko ya o don ne ma sagara m'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko fɔ la tubabu de b'a fɔ a ye nin nombre ta aw kana nin nombre ta ko fana tun bɛ bɔ faransi de fɛ yen k'a fɔ a bɛ nin nombre ta a tɛ nin ta donc aujourd'hui armée bɛ ka recrutement kɛ parce que mali territoire ka bon maintenant i tɛ se ka recrutement fana kɛ tant que i ma secteur de développement créé n'i bɛ armée bila ka taa yɔrɔ la fo vie fana ka k'a yɔrɔ la quand on parle de vie on parle de travail fo mɔgɔw ka baara de sɔrɔ secteur village et région. oui mais yɔrɔ caman fana bilara armée fana tɛ yɔrɔ caman na bi o de bɛ ka fɔ yen fana vie fana gɛlɛyara armée tɛ yen donc an man ca quoi nombre tɛ yen nombre tɛ yen hali kɔsa in na de kanw bɛ ka kori kogo tun tɛ kanw na kasibe kɔni tɔnbukutu belebeleba ninnu kanw lajɛ donc gawo ninnu kanw lajɛ donc sisan de sécurité ni fɛnw bɛ ka na tɔnbukutu tun t'an bolo gawo tun t'an bolo kidali tun t'an bolo ayi mais avant k'a kun ka bɔ an bolo k'an yɛrɛ tɛ yen donc maintenant sisan ninnu nana u bɛ ka kanw kori u bɛ ka baara bɛɛlaw k'a la n'i nana kan da la yɔrɔ k'i nana kan na hali sera kati kan na bi depuis mali dan na a ma deli ka kɛ i sera i b'a dɔn ko kan bɛ ka dilan i bɛ k'a fɔ min ye ne bɛ si kati de voilà bon donc maintenant ne bɛ ka hakilina de f'i ye mais nkalon fana tɛ nkalon fana tɛ donc kanw bɛ ka dilan kanw bɛ ka kori hali sikaso kan cɛba n'i y'a lajɛ hali a kogo dɔw kun man jan u nana kɔsɛbɛ u bɛ k'a bɛɛ i b'a kɔnɔna bɛɛ sabu u bɛ k'a bɛɛ jɛnya maintenant armée bɛ k'a ka effort kɛ n bɛ ka min f'i ye ani minnu bɛ ɲɔgɔn na tan ninnu y'anw kalan 40 ans an kan ka gosi cogo min na u y'a bɛɛ labɛn donc maintenant sisan anw bɛ ka se k'an yɛrɛ i bɛ ninnu bɛɛ gɛngɛn yan parce que n'u ma bɔ système kɔnɔ an bɛ to jɔnya juru in de kɔnɔ donc o sira de bɛ ka bɔ recrutement bɛ ka caya maintenant ni mun bɛ ka kɛ tan tɔ système u b'u adapter système na diyagoya don parce que ni ninnu bɛ ka aw faga donc système dɔ de dilannen don aw bɛ sɔrɔ cogo min na k'aw exécuter donc maintenant ni ninnu fana y'u ka système bila en place maintenant on va revenir avec ça après moi c'est ce que je vois. I y'o min fɔ n'i y'a ye ne ko n ko négligence don o ye tubabukan cɛ min. bon donc n'i ko négligence don bon donc o yɔrɔ jugu n'i ni jugu de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ f'i ye de n'i b'i jugu kɛlɛ soit tu le détruis soit il te détruit n'i bɛ i ni adversaire de bɛ ɲɔgɔn na tu essaies de le convaincre an ka mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ ni sentiment de ta. I y'a faamu c'est pourquoi n bɛ k'a f'i ye n ko négligence bɛ kuma la o kuma fɔcogo ɲuman de. n'a faamu o yɔrɔ la. I y'a faamu sisan merci beaucoup. ayiwa mais e yɛrɛ bolo sisan pour que ka se ka bɔ nin an ka bɔ nin chapeau fɔlɔ in kɔnɔna na mun kan ka kɛ. voilà merci solution na un u ka taa Burkina ka vérifier système na chaque région 2000 volontaires u ka ta fɔlɔ ou bien 1000 volontaires par région. donc n'o taara sa bɛɛ b'i ka faga togoda dɔn i ye misi gɛn yɔrɔ min na i y'i faga ba gɛn yɔrɔ min na i y'i faga saga gɛn yɔrɔ min na bɛɛ b'o sirafaraw dɔn donc n'o kɛra fɔlɔ olu ka labɛn ka se k'olu injecter système kɔnɔ donc o ye fɔlɔ ye filanan gendarmerie la appel centre d'appel ka créer
Maintenant, des gens qui sont intelligents, qui sont formés par rapport aux appels. Ni est tchè, ni est galon. Au fait, on doit appeler. Et puis, encore, il va appeler que Yoromuna, on fait que localiser. Géolocalisation, on a appel là. C'est important. Voilà, moi, ce que je propose. Alors, proposition pour que la sécurité soit renforcée, on va faire parce que Chamankera là, il a fait Martin a fait tout comme ça. Donc, flana est mis, et mime bon ma koyambi, mo ta donc am guerre kono. Activité munumbe kake, fin munumbe kake, ça distrait. Autorité ma adjo horola, ka orientation John di jamana kono deuma, am guerre min kono, obse ka accompagner ta. Fo ofana kake. Burkina yoke o. Burkina be yoke. Oui, effort ba dingue. O be ka iredi ba dingue pour que kalem se ga noya. Donc fo autorité ka adjo horola. Aw be guerre kon na la be ni sira ko. On joro mais am se ka muneke. On kan mun to imbi. Ko chama me ka ke Bamako bi. O de be ka guerre njugo yaw. Parce que il faut qu'on tan faso la. Parti politique te ka boka maliko keleke. Société civile te ka boka maliko keleke. Ma chite non ko maliko. Autorité mo min fana be non anya wala ma demandon me bara la me to shit se ka fo ifo. Communication fou zéro. Chargé de communication fou et ministère fou là, même se ka femme fi ka be femme. En tami, en même que nous nous sera comme relever institution qu'on a, ils ne savent même pas expliquer dans quoi nous vivons. Donc il faut faire une question. Qu'est-ce que nous devons faire? Qu'est-ce que nous allons faire? Qu'est-ce que nous pouvons faire? Aussi d'honnêteté. Donc on a encore quand même une bec si ça en yera kuye en là-bas nous nga bara de la saubulu. Donc follow de ka irana ameni yoro inde la am fekata ni yoro ina obseka ni. Mais maloti bali regi tiniro fine. Ne bin tala dungo do. E baro ne tisale o la. On tisale o la ni ay engagé sama fen chamana ka déplacement chaman ke yi ne ma sagara ni Mariam sagara kuma nyefo. Accord d'Alger là. Ne le déplacer ka ta duma ou fi. Ou kunte nya bla ko. Ya fam. Donc guerre fin be ba kono. Guerre kun lielendo o de la wa shia ko mi ba kono. Mo hakili pana kuna. O kanga na ofo sono o bebe guerre ko ina. Parce que le grand remplacement o de ni no ka farafin la chitunu. Dien fantan na ni be fe we a reçu no me farafina ya fu ka reçu. Donc tant que ka kelen bla o fana mina kono barati. Donc guerre dien dunko de héros er en ba mala anti sengala anti minala en formela au de la wa setan e ka boala tuguni parce que ya en face an identité ka bo ambulo ka te me dien fin beka. O famuna dien dungo na mi kuma an kuma fa fo chugo la minu est responsable ya me fin effort même se ko galvaniser dia ko ala même se ko motiver dia ko ala même ato se ko tegajini. Mais ni excuse bla ou le placer là, c'est que tu es en train de les décourager. On ne va pas les insulter, on va les encourager. On ne va pas les démotiver, on va les encourager. Antna foko ou beka minga ko be bolike parce que tu bolike. Amogo ba en face tan flag la antega kono ka stabilité sera à 100%. Nama sera ola un maximum sera. Le maximum sera là akana mekulu era la ka fokal ma transira ka ele moto sans fait ko kana ma kelen attaquer mali kono parce que fokali digrana. Malien kelen salibi ab min dan ni ka ambado. Donc fin do de do an kana fo ka musala do ala jamana ko ni kulanga tinya musala ka tala iblara mina iba ke niti se bibui ma wore kana amita doni tin fo kan si. Donc ne fait min be militaire ko joro la minu me ka jamana mara o ka nga orientation beke jamana ko yi o ka nyishin kelema o ka dobo fin wora wala. Donc fin me ne fait ka fo kelen buna kunka o yeni. Merci. Mali ni Sénégal frontière kan kelen kan joy. Mali ni Burkina frontière kan kelen kan joy. Mali ni Guinée frontière Guinée wa kambi ibe teme donre wa ka wa kulu sanfé. Donc Mali ka kan fene kan joy. Région ani jamano frontière kan kelen kan joy kono urgemment. Intérieur kan tere mais chaque frontière. Comme ça ni kele ke be bul ka bo dam fe bo nyini ko. Awa amina politique ko kuma ko nana na mbora sécurité kono sécurité la en bolo fara de 10 ans pour que nyamoko ka famia ka foko hakilina be jamana en kono pour que ka sega u deme u ka barala ka sega nya ambela jelembulu auto me nyoga nyemina bi anu premier ministre ay talika munga munu kuma ka fo nyana nga a politique kuma ba ro dam. Bon comme premier ministre ga kuma bela jelembulu don saison premier ministre be kelemuna allez comme gouvernement transition avec un communicateur parce qu'il est en train de parler fait mon quand fait mon kera allez pas jamana dun informer sur surtout
da don kuma caman na a ka kuma bolila mun kan Kidal libéré la cogo min na pourquoi u ma sɔn ka politiciens reçoit tel qu'ale yɛrɛ fɔlɔ ka parti politique dɔrɔn président wele a n'u ka sigi ka kuma pourquoi o ma kɛ pourquoi président fana tɛ k'u wele a n'u ka sigi ka kuma parce que président bɛ wele u bɛ weleli o weleli kɛ u b'a fɔ association mouvement parti politique u b'a bɛɛ de ɲagami ɲɔgɔn na bon donc cette fois-ci premier ministre ye parti politique dɔrɔn de wele donc a ye weleli min kɛ bi a ko bon fɛn min ye élection ko ye a b'olu kɔnɔ élection bɛ kɛ mais n'u tun ko k'u bɛ parti politique ɲagami u ka Kidal libéré la o kuma ka ca parce que u mana fɛn fɔ parti politique sɔn k'ale a tɛ se ka kɛ k'ale Kidal tɛ se ka libéré donc u y'u mabɔ parti politique la u ye Kidal libéré minnu tun ma d'a la k'a bɛ se ka libéré olu y'a libéré donc o ye aspect fɔlɔ ye maintenant aspect filanan o ye groupes armés ye donc o groupes armés minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɔlɔ la u bɛna n'a fɔra ko rencontre bɛ yen u b'a fɔ k'u tɛ taa donc Mali bɛ wari kɛ bɔrɔ kɔnɔ ko jago carton kɔnɔ ko ka taa d'u ma donc n'o dir'u ma n'o o wari sera kilanci n'o y'o tila ka ban sisan u bɛna se tila u b'a fɔ k'u tɛ taa tɔ laban donc ko de banna ko jamais ko Mali tɛ dɛrɛmɛ di o niveau la tuguni donc fɛn min y'a ni Faransi ka situation tɔw ye donc Faransi donna cogo la ka situation ɲagami cogo min na Mali kɔnɔ donc fo k'olu bɛɛ de labɛnw kɛ k'o sabati donc n'an y'u bɔ an ka système kɔnɔ donc an b'an ka élection organiser et puis dialogue min fana bɛ nalen dans les jours à venir donc o dialogue kɔnɔna la kuma minnu résolution minnu ni hakilina minnu mana ta o kɔnɔ jamana bɛ commencer ka baara kɛ n'o ye donc a da ser'olu ma mais ani M5 fana ni ɲɔgɔn cɛ donc kow daminɛ cogo min na minnu tun b'a fɔ k'olu de ye coup d'état kɛra cogo min na a kɛra kaburu kɔnɔ k'u t'a si kalama k'ale de b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ kɛra ale ɲɛna bon ale b'a dɔn bon a ye kuma caman fɔ a da sera M5 ma M5 yɛrɛ kow bɛ cogo min na Sumala de ye danaya ta ka da ale kan donc Sumala ye danaya min ta ka da ale kan ale y'o baara kɛ ale de ye mɔgɔw désigné parce que mɔgɔ si tɛ ka fɔ ko comité stratégique kɔnɔ k'i bɛna don a la i yɛrɛ ma ale de ye Choguel bi ta k'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc ale taara don min na ka cɛn fɔ Ali Beka ɲɛna donc o y'a sɔrɔ ale ni a ka M5 président a ka vice président donc o de ko non ko Choguel ko bi ko n dar'i la n t'a dɔn k'i bɛ se ka cɛn fɔ i bɛ ka sigilen ɲɛna donc Choguel y'a ka idéw fɔ bon ale nana cogo min na ko in kɔnɔ a ko bon ko les 5 colonels la ko ale n'u bɛɛ ka di mais ko maliyɛnw k'a fɔ dɔrɔn ko armée ka fanga président yɛrɛ ko ti minɛ ko 5 colonels fɔli ka dabila k'an ka bɔ 5 colonels kɔnɔ an ka taa ni Mali sɔrɔsiw ye ko parce que ko n'i y'a mɛn ko bi olu yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan sɔrɔsi tɔw bɛ kɔrɔn fɛ kɛlɛ la u bɛ cɛmancɛ la kɛlɛ la u yɛrɛkɛlen don Mali fan bɛɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ c'est parce que olu de sɔnna ko sinon k'olu yɛrɛ tɛ to yan donc maintenant sisan an ka taa ni Mali yɛrɛ bɛɛ ye an ka to ka Mali bɛɛ tɔgɔ fɔ ko sinon k'a bɛ kɛ bonda 1 ou bien bonda 5 ye donc maintenant n'an taara n'o ye fanga bɛ stabiliser cogo min na assainissement bɛ kɛ bon armée bɛ taa jamana bɛ jɔ a ka fɔ dɔrɔn sɔrɔsiw ka fanga bon ou bien jamanadenw yɛrɛ ka fanga donc maintenant ale kɔni b'o laɲini kɛ mɔgɔw fɛ ale ye Sadio ɲininka Sadio o kelen fɔ ale ni Asimi fana kuma na Asimi fana o kelen fɔ bon donc a y'a ka hakilinataw fɔ ka taa dans ce sens bon an kɔni bɛ mun dɔn aw ma kuma ta de non Choguel yɛrɛ n'a jɔ i b'a dɔn kuma ka di Choguel ye 2h30 ou bien 3h a kelen ya a kelen bon donc bɛɛ bɛ Choguel dɔn ni ko a ye kuma minɛ a t'a bila a yɛrɛ ko ten ko bɛɛ ko k'ale bɛ se kuma la k'ale nɛn ka di bon sisan mais a ma kuma d'aw ma donc a ma kuma di mɔgɔ ma donc a nana a y'a ta fɔ deuxième partie la an bɛ kuma ɲini a fɛ o aw n'a kan ka ɲɔgɔn ye tuguni yan bon n'a ye fɔlɔ kɛ komi kun ko k'u tun bɛ ka Kidal libéré sisan u nana kuma daminɛ donc maintenant président mais est-ce que parti politique ɲɛnamabaw tun bɛ yen bon i b'a dɔn parti ye n'i ko parti kɔrɔ ani parti ɲɛnama parti bɛ parti ɲɛnama kasi il faut rectifier non n bɛ fɛ ka min fɔ a fɔ ko parti kɔrɔ parti minnu lakodɔnnenba kun don an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ parti kɔrɔ parti kɔrɔ wa voilà parti kɔrɔw créera parti kɔrɔw bɛ yen bon parti kɔrɔw mɔgɔw fana caman bɛ kɔrɔ la mais est-ce que u caman kun bɛ salle kɔnɔ bon an bɛ se k'a fɔ komi salle kun ka a fara salle fara n y'a ye minɛ n'an ko an bɛ kuma an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ mun tɛ tiɲɛ ye mais mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ yen salle kun bɛ yen n y'o ye bon Ousmane Abdoulaye Sy voilà o tun bɛ yen donc mɔgɔkɔrɔbaw la an bɛ se k'a fɔ olu fila kɔni voilà n y'olu cɛkɔrɔba filaw ye yɔrɔ Yunus fana filɛ a tɛ fɔ Yunus kɔ mais n'i y'a ma ta i bɛ sɔrɔ ko wɛrɛ don sinon ko ninnu caman bɛ yen nɔ yɔrɔ faso ko in bɛ cogo min na sisan k'a fɔ ko n tɛ taa karisa nɔfɛ n bɛ karisa nɔfɛ o tɛ tuguni an bɛ Mali sauver yɔrɔ de ɲini na donc salle kɔni kun falen don parti kura caman tun bɛ yen fana bon mɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ minnu bɛ ka politique kɛ ka yɛlɛ dans les jours à venir bon aujourd'hui n'i yɛrɛ exclu ka bɔ ninnu fɛn ninnu na
e bɛ taa kuma jɔn tɔgɔ la il faut l'écouter n'i b'a critiquer e ne ɲininka sisan donc ne bɛ ka se ka dɔ fɔ e ɲɛna donc un policier qui n'a pas participé min ma taa kɛnɛ kan ni e y'o ɲininka a bɛ se ka fɔ donc mɔgɔ ko tɛ an bɛ Mali ko de la an bɛ yɔrɔ min na komi mais yɛrɛ bolo est ce que a bɛna dɔ wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ pour que a ka se ka ɲɔgɔn faamuya parce que a ko élection bɛ kɛ o a ko ko bon ko fɛn min tun ka gɛlɛn o tun ye ko ka ɲɛnabɔ fɔlɔ n'an bɛ mɔgɔ sigi an ka mɔgɔ sigi coup d'état tɛ kɛ mun na i m'a faamu jamanaden bɛɛ bɛ bɛn mun kan ka mɔgɔ dɔ ta k'a sigi mais an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ bi f'an ka kɛlɛ in pousser ka se niveau dɔ de la parce que déjà ninnu ye min f'i ye hali n'u ye financement kura min sɔrɔ u bɛna an kɛlɛ donc n'u y'an kɛlɛ ni sɔrɔsiw yɛrɛ tɛ ni sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ bi u bɛ ka professionnalisme kɛ u bɛ ka minɛn minnu san bi ni politicien don k'a fɔ k'an kun y'a daminɛ cogo dɔ la tubabu ka janfa min tun b'an kan politicien tɛ se ka yɛrɛ bɔ nin jɔ la o joona maintenant sisan ninnu ta ye min ye transition fanga de don fɛn bɛɛ bɛ casser de ka segin a kan donc an b'o de kɔnɔ an b'o logique kɔnɔ bon an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka climat de peut-être Choguel ne les a pas respectés an b'a fɔ o fɔcogo la parce que i tɛ se ka mɔgɔ wele k'i ka na k'i bɛ kuma fɛ i n'a fɔ i woloden ko fɛn t'a fɛ k'a fɔ jamana ko de don i y'o wele hakilina di de kama donc nin b'a jira k'a fɔ parti politique tɛ Mali kɔnɔ sinon pratiquement comment on peut accepter ça i nana k'an ka kuma de o i ye parti politique wele ka na jamana kuma de la a bɛ kuma jamana kuma de la mais ne fa papier kɔnɔ o t'a kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ il a des messages à adresser aux partis politiques à la mairie n'i bɛ taa i bɛ taa ni ta i tɛ taa mais si c'est un débat entre les partis politiques sur une question dɔ de bɛna da tabali kan an bɛna taa débat kɛ mun kan o tɛ o d'accord n'i y'a faamu o faamu cogo la parti politique ka na i ka fɛn f'u ye ça va servir à quoi a bɛna jamana information de d'u ma jamana information jumɛn a ye jumɛn fɔ nin kɔnɔ min bɛ jamana nafa bi n'an bɛ kuma a ye politique mɔgɔ n y'o de f'i ye ne yɛrɛ ye politique kalan mais aw ka sira n'anw ka sira tɛ kɛ kelen ye parce que aw ɲɛ bɛ min na peut-être o ka bon anw ka faamuya t'a ma nka anw fana ɲɛ bɛ min na c'est du concret j'arrive i kumara sisan ne m'i interrompu moi j'ai lu n ye vidéo lamɛn a bɛ ka kuma e min mɛn ne y'o kelen de mɛn nafa jumɛn bɛ nin kuma kɔnɔna la informer sur quoi que les gens ne savent pas maintenant a ye mun fɔ e mun mɛn a ko n'i y'a ye u ma anw réseau anw diminen don parti politique comme a bɛ sigi premier ministre en tant qu'homme politique président de la République bɛ yen a b'a ka appel kɛ a tɛ parti wele a t'u wele kun min na Sogɛli y'o de expliquer ka parti wele bi nafa foyi t'a la bon a tɛ kelen kuma wɛrɛ fɔ tuguni n nafa b'o yɔrɔ la n bɛ nale sa n bɛ nale i ye kuma dɔw de fɔ n bɛna faamuya fitinin fana fara a kan parti politique jamana in coronna a bɛɛ ɲɛna yan kelen n bɛ na karisa i kumara ne ma fɛn f'i ma n'i bɛ se ka n lamɛn dɔɔnin a bɛ diya n ye kuma dɔ de fɔ min ye lanjoli kan an bɛ jamana kuma de la o e sagona tɛ ne sagona tɛ min bɛ jamana nafa an bɛ kuma o kan e ye min fɔ ko a y'a wele nin kan nin tɛ wele kun ye parce que bi Mali défi kan selon moi tɛ jamana kɔnɔdenw mago foyi tɛ nin na bi jamana kɔnɔden foyi mago tɛ nin na bi k'i t'ale récupérer la bi mɔgɔw y'a manifester politique mɔgɔw ka sigi ka na kuma nafa jumɛn b'a la mun nafa bɛ se jamana ma qu'est-ce que les politiques ont fait aujourd'hui pour que Mali k'a nafa sɔrɔ an bɛ degun min kɔnɔ situation min kɔnɔ relation bɛ minnu na j'arrive mais non n ye ma fɛn fɔ sɔrɔsiw ma dɛ n'i ko sisan ko salaya i b'a fɔ mo k'u bɛ sunɔgɔ donc maintenant ça i b'a dun ko parti politique o kuma min fɔ kana ban kuma la sa ne de bɛ kan ka kuma fɔ ne bɛ na Kasim de bɛ ka question poser ni rectificatif bɛ i bɛ tila ka répondre s'il vous plaît donc i bɛ ka nin min fɔ an bɛ wagati min kɔnɔ i ko bi ni Choguel bɛ baara la parti politique mɔgɔw ka rencontre nafa foyi t'a la bi k'a daminɛ transition na daminɛ la fo ka na se bi ma qu'est-ce qu'ils ont fait pour apporter quelque chose au peuple malien les partis politiques kelen Choguel k'a fɔ ko an kana 5 colonels ko kuma fɔ k'an k'a fɔ ko l'armée les femmes et consorts il y a juste une semaine ale bɔra a ye mun de fɔ premier ministre ka kuma ye nin ye jamana ko la e k'i kan'o kɛ e bɛ militaire dɔw dɔn supposition ne m'a fɔ k'an y'a fɔ bi sa ne ma bi kuma fɔ n ko semaine tɛmɛnen maintenant bi ni kunun a bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ y'a sɔrɔ a bɛ premier ministre ya de la continuité de don a bɛ ka kuma min fɔ a bɛ ka tila k'a contraire fɔ k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu tɛ k'a faamu parce que aw b'aw tɔrɔ kuma kan mɔgɔ t'i tɔrɔ kuma kan i bɛ kuma ta de k'i nafalan ɲini a la mun d'actualité a ye min fɔ semaine tɛmɛnen na o mankan de bɛ yen bi o mankan de bɛ yen bi a y'aw wele ka taa ka tila ka segin o kuma kelen kan peut-être aw m'a lamɛn de ne ko n ko n ye fɛn lamɛn en direct i y'a faamu a bɛ ka fɛn o fɛn fɔ n y'a bɛɛ la n kun tɛ fɛ ka don Choguel ko kuma la mais comme i nana ni Choguel ko kuma ye question bɔra a kan question bɔra a kan question nana a kan
question nana kan ye Choguel ka kuma fɔ on dirait que toi tu aimes opposer donc surtout ta vrai policiers ta vrai o ne ka responsabilité de ye hali e yɛrɛ bɛna tan o e ka ne kɔnɔ ne ma o ti problème ye ne fɛ o ti problème ye mais a ye min fɔ bi a nafa jumɛn bɛ se Mali ma. mais i m'o de fɔ k'a nafa bɛ se Mali ma et aujourd'hui n'a fɔra ko élection kɛ John bɛ wuli élection tɛna kɛ an ka to sa élection bɛ k'a tɛ kɛ élection kɛlen jagoya n'a fɔra ko élection bɛ John bɛ wuli c'est une question n'a fɔra ko élection kɛ bi John bɛ wuli minnu welela bi minnu e ka ne lamɛn sa minnu welela bi e dalen b'a la ko mɔgɔ kelen bɛna choisir olu cɛla ko ka Mali mara. Merci beaucoup. Donc c'est pourquoi peut-être il faut pas refuser de répondre à ma question. N'a pas quoi élection qui est bi. John ne veut voulu pour organiser les élections. C'est les autorités qui vont organiser les élections. Voilà, John candidat. Ni veut faire candidat, il ne veut faire candidat, je serai candidat indépendant. En général, ni est parti créer mon événement. Récépissé événement. A créer quoi mon, a fonction mon, récépissé la fonction mon. Bon, à fora ko ka jamana dɛmɛ ko ka développer. O de bɛ fɛ récépissé kɔnɔ. Objectif o de. Fanga ta kama. Mais o de ka jamana dɛmɛ ka développer ya. Politique de ko do. I tɛ mun don an bɛn'o f'i ye n'i ye parti créer. N'i taara suguba la n'i bɛ jago kɛ i bɛ taa registre de commerce de ta ou bien entreprise ta n'i taara parti hali n'i taara parti papier ta i bɛ parti kuma de kɛ wa ni jamana ko kuma bɛ fɔ politiciens de bɛ wele alamɛdɛ sugulamɔgɔw tɛ wele dɛ politiciens de bɛ wele c'est pourquoi aujourd'hui ninnu m'an wele n'u m'an wele an b'u fana ka ɲɔgɔn ye a ye fɔlɔ de kɛ o de tun bɛ ko Kasimu n k'a bɛ se ka filanan kɛ Kasimu ko est-ce que ko tu es sûr k'a bɛ se ni min ma kɛ a y'o daminɛ donc kuma wɛrɛw bɛ na débat bɛ na mun kɔnɔ. Donc maintenant, quand on doit en ligne, on a politique ligne. Donc il sera politique. La politique est inséparable de la vie. Au cas où tu ne sais pas aussi. J'ai été formé par Amadou Djikoroni. Attention. Au clé Maba. Au lieu de Mali que Mali. Bolu est Mika Mali Masé. Au lieu de politique y est Choromina. Au Masega politique y était. Au Choguel Tsega politique y était. J'arrive. Moi, au Tsega y était. Choguel Tsega y était. Parce que au lieu de Mali n'a pas. Au lieu de Mali n'a pas. Président d'un parti politique. Martin Kumara Sani ma fait mi Choguel là. Donc kolo de kɛra mega ayi dɛ kolo de kɛra min kɛra y'o de ɲɛfɔ. D'accord. Mais ni comme ne mélange Choguel là. Nti mélange Choguel là. I tɛ Choguel ye i bɛ ka responsabilité min fɔ k'o ye parti politique mɔgɔw ka baara ye o nafa de tɛ Mali actuel kan bi an bɛ min nɔfɛ fɔlɔ basigi kana jamana in kɔnɔ kelen filanan ye jumɛn ye an bɛ AES cadre min kɔnɔna la n'a kun kumara o kan ko an bɛɛ bɛ fɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. J'arrive ça. Il a comment t'es yo fo nga sira ma aya fo e ko ka na ma fo ne ko aya fo ne parti do la mais AES voilà a fo ne parti ako ka be élection j'arrive ça ouais mala continue ni ka kuma Martin fo nga kuma dimanche pour nga to donc il y a woleli ke ko ka organisation ke ko be kuma parti politique ou fait parti politique ou il be ko faire de nafa do de kama mimi se ka si jamana ma mais bi ka parti fara ɲɔgɔn k'i bɛna k'i dalen récupérer ko kuma fɔ mɔgɔw y'o mɛn ka ban kelen munna bi kuran ko kuma ma fɔ baaraw de tiɲɛnen don Mali kɔnɔ parti politique mɔgɔw lafiyalen don lafiya b'a bɛɛ kan bi mais anw minnu ka baara gulonnen don kuran na diɲɛ don o don a ye mun fɔ a kan jamana kɔnɔdenw de mago b'a la sécurité bɛ mun min kan bi a ye mun fɔ a la Maliyɛn mago bɛ fɛn min na bi est-ce que parti politique faralen ɲɔgɔn kan de ko ka taa kungo fɛ o de wa n'u bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ munna o mun ka épreuve kɛ yanni bi cɛ an bɛ degun min kɔnɔ s'il vous plaît ni fɛn ko k'a bɛ kɛ ni Choguel ko k'a bɛ kuma bi a ka fɛn fɔ mɔgɔw ye min bɛ faamu parce que jamana kɔnɔden fanba bi élection kuma an tɛ fɛ k'a mɛn o n'ale ko ko élection bɛ kɛ a tɛna kɛ o ils peuvent décider en haut on va bloquer en bas ni a dalen t'a la a k'a kɔrɔbɔ sécurité de bɛ maintenir fɔlɔ tant que sécurité mana Mali kɔnɔ AES élection ko kuma t'a si la a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de. A bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc a y'aw wele ka fɛn min fɔ o de y'a to ɲɛmɔgɔw m'a lamɛn aw tɛ ka réalité suit aw tɛ ka analyser fɛn bɛ yɔrɔ min na an bɛ niveau min na an bɛ ka taa yɔrɔ min na o ni fɛn min bolo dalen don peut-être vous ne suivez pas l'évolution n bɛ ka min f'i ye a lamɛn i bɛ se k'a noter kana d'a la dɛ mais n'a nana i bɛn'a faamu donc a k'aw wele au moins n'a kɔn y'aw bonya a b'a fɔ an mago b'a la bi an ka jɛ an hakili dɔ réfléchir pour que an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ nin sira kan mais o ma kɛ perdre du temps de don. Perdre du temps fou de do a tɛ Mali nafa n ye kuma min fɔ n ko a yɛrɛ bɛ ka division don militaire ni ɲɔgɔn cɛ a ka supposition na a y'a fɔ cogo min na segin k'a ɲɛf'i ye a ko ale bɛ militaire dɔn tɔgɔ b'a bolo bɛ rencontre kɛ cogo min na ko ka a ɲini ko ka M5 affaiblir c'est lui qui est en train d'affaiblir les M5
Il est Premier ministre de la République du Mali. Pourquoi venir en M5 encore? Le Mali ne se limite pas à M5. Le Mali ne se limite pas au parti politique. C'est le peuple malien qui est là, qui est dans le besoin. On a besoin de vous voulez boire quand tu remets. Ne faisons des kumayo. Ne faisons on a pas au kuma fort. Mais non, t'as la aussi qui dans le maintenant tant de chiens une fois qu'il y a un issue. On a fait même c'est au moins concrètement. Premier ministre de Katita que dans l'association rencontre notre baratin. Ni baratin non, car faut qu'on y n'aura do. Amaro même ça m'a tout connu. Rien que les autorités s'assument alors. Que parti politique aussi on y aura bien qu'on la bola n'a pas de même. Élection kuma banda la bi. Mo be ka dese ku bidai mes soron. Ko ka kla tisi ko élection organisée. Amaro be concret de la. Concret mais malien a ni riposi be sungalo be na surunya amgora. Ay ni disposition da bebe suma soro. État na ni sumai. État na ni sugaro. État na ni amara rassuré ola. Kuram na soro tayru amna se ka ko barake kanye. Ka ko fe mo do be kalo saba juru bula 600. Tellement ngute ka se ka barake. Donc alimentation tra faiti là, ou be ka dese ku dai mes soro bi. Ne fait moi au courant de ce que mon amana out de mes choses population mon nous be barala ay na auto koy am se kan ndaw pour ka ko se kan chari surmonter bien plein et en courant de gum banka bien bado maintenant from mon fin dai remero de sele no ka so abna fo ko abna aussi ko politique mo fe jamana chena ni join parti politique me ka mo me nyamali kelente mali kono même se ka ka la ka mo nyamali yo se arda bolen ko la parti mali kono papier sur là de bien no warni no de bien ka ka fo ka be mo orienter ko ta feno ko hakina do balo ko mirna do bawla ka so feno be o beta aw no fe avec la ta commerçant on no fe commerçant fana avec la ta geto manu ne no fe geto manu fana avec la ta fen woro de no fe pour que kana fin fin fa urni fa wala na marché que aw no fe donc tout le monde compte les partis politiques qui n'arrivent pas à s'assumer eux-mêmes o lo kanu kan ko ko sugal mako bolle la ko ni élection c'est la ko mako bolle la ko olle se ka fen ok ça va nous servir à quoi jamana bod ni ko na folo ni élection ko kuma ni parti politique ga fara ñoko ko ni ngani fa sugal kan ata aw sigi bi ka mal information do fo aw yi ko parti politique do kana sigi ka be sugal la ko sugal kana jamana ki dal minena o ma fo ambeñ na ben intéressé lento la ni mi parti politique là moi je suis au courant de ça mo jolbe no ka bo minun qui cause avec moi ou bien information ni en sur ma partager ou ma à 100% o lu bebe ki dal ko kalama mo site mali ko be mi ta do ki dal minena même mo be fen wala la sebeko depuis min bagne anje min bagne ale be ka fen min ken ita be ka degum dam malika na ba don billah ha kunti ta lame shogal be ka comportement min tabi mali kono ni mo kloma jama shogal ko te asimi ko te mo ko ka bola en face de yan anti 50 na mo fo avec un comportement mais que ne demande le premier ministre Guillaume comment mienique on ne peut pas saboter le travail son propre travail abora ayemo wala bla kana kuma o kana siente président ta to ma ko o be ka feminke ayake shogal to kola mais obi non mala même en to kola mala oui au parti en gros parce que nous sur le cas mo tumbia après qui répond am ça ka to ka aspect de am shogal le kono toujours oui am shogal kono mais c'est un aspect où contradicteur tié lui il n'est pas là au nom du M5 d'accord voilà nous sur M5 mo ko bien révélation nous fait nous kera par rapport au je retire ces propos là voilà. donc on clare merci beaucoup ikoko politique ko la aw sigirona ka fɔ ko abna na kalata kɛ ou bien abna na fɛn dɔ labɛn mais quelque part est-ce que bi e tɛ jodi malama parce que aw taara aw y'aw lamɛn a ma fɛn fɔ aw ma foyi fɔ ale de kelen de kuma na parce que quelque part n'i ye Sogɛli ka sortie ta k'a lajɛ a ye min kɛ vendredi passé pavillon des sports a n'a ye min fɔ aw ɲɛna ne kɔni bolo a bɛɛ y'a kelen ye voilà ne ka jate la dɛ ne ma kuma kura mɛn donc il clara ne tilara. Tu sais, politique là, Benika stratégie, aujourd'hui, Chogal a eu la chance qu'à Mali Premier ministre. À la politique, bon, il n'a pas été choisi comme ça aussi. Il m'a tâté à 34 d'or. Donc, en politique, Dobeta Waringini, il y a un gouvernement, c'est Dobeta Waringini. Dobeta et Ménéini dans la baraque. Akilan d'Oribina, mais Akilan est au gouvernement de Colon Jamana Bejo. Égal la Yinina, Chogal Kanga courant au command de fou. Égal la ɲini na Sogɛli kan ka sécurité ko kuma de fɔ bon Sogɛli n'anw t'o fɔbaga ye quoi parce que i b'a dɔn pourquoi an t'o fɔbaga ye
sugal laɲini min b'ale kɔnɔ ko minnu kɛra gouvernement kɔnɔ a m'a kɔnɔjɛya k'a bɛɛ fɔ a b'a burusi de anw ka faamu hakili b'a dafa donc a m'a kɔnɔjɛya o tɛ diyagoya ye mɔgɔ bɛ se ka taa gouvernement je note aussi non mɔgɔ bɛ se ka taa jamana kuma bɛɛ fɔ ten yan non i b'a burusi an politicien an b'a faamu an b'an ka analyse b'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛ ka taa n'an ye yɔrɔ mun na a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na komi bi olu bɛ ka baara min kɛ o de ye nin ye ni an kana ye komi ɲɛ tɛ anw na parce que jamana tɛ se ka taa politique kɔ quand tu es militaire n'i donna palais kɔnɔ n b'o f'i ye bi peut-être i tɛ politique système dɔn non ne lamɛn n'i kɛra sɔrɔsi ye n'i donna palais kɔnɔ dɔrɔn i kɛra politicien diyagoya tu as l'esprit militaire mais si tu ne manages pas le peuple peuple bɛ wuli i kama peut-être e ma il faut partie manager le faamu peuple ala mɛrɛ Choguel ye kuma dɔ fɔ o don na e nin peut-être kuma que min toi tu n'as fɔ pas compris Choguel ko a y'a ka fanga la 2012 politicien kun t'a kɔnɔ politicien kuma y'a kɔrɔ John e ko n'i donna fanga kɔnɔ ka ban k'i ne yɛrɛ lamɛn kɛra ban ne politicien lamɛn ban n kan bɛ politicien modèle min ma kumakɛla politique ye kuma de ye fɔlɔ politique yɛrɛ base sigilen don kuma de kan o de ye nkalon ye tant que ma mɔgɔ convaincu mɔgɔ tɛ tugu o de ye nkalon ye n ka cɛ jeli bɛ mɔgɔ convaincre ka sɔrɔ politicien tɛ i ma ko jeli ya Voilà. politicien o politicien n'i ye jeli ta ka bila i ɲɛ jeli min ye denkuni caman kɛ n'a taara a denkuni yɔrɔw bɛɛ la dutigiw bɛɛ bɛ tugu i kɔ donc il faut savoir où mettre les pieds parce que déjà u b'ale dɔn u b'a kuma cogo dɔn politique tɛ taa kuma kɔ fɔlɔ bobo tɛ kɛ président ye f'i ka s'i ka kuma kɛcogo n'i ka ko kɛcogo de la donc maintenant n bɛ fɛ ka mun f'i ye Choguel le rôle qu'il joue aujourd'hui au sein du gouvernement a bɛ ka kuma minnu fɛ ni mɔgɔ bɛ ka kɛ yɛlɛko kumaw ye valeur ba de b'a la e fɛ même ne fais tɛ ça moi je suis politicien tɛ Choguel défendant tɛ k'a soutenir n ko e fɛ mais c'est des t'a gɛn ka bɔ gouvernement na kɛ n'a nafa t'a la ni nafa tɛ cɛ o cɛ la i bɛ gɛn donc maintenant quand il est parti dire à l'ONU ko plein vol a terme bɔra ale de da o donc au plein vol de taara ni tubabu yɛrɛ ye n'i ka fierté o ye bi au plein vol de taara n'o ye parce qu'il est politique il a su parler donc quand il nous a appelé a ma kuma d'an ma o de tun ne ko n ko deuxième partie bɛ se ka na a bɛ se ka kuma di mɔgɔw ma an ka débat dayɛlɛ autour des questions aw kana n'aw ka proposition ni parti politique ka proposition don dialogue kɛ kun y'o de ye les partis politiques ont proposé denni voilà o bɔra jɔn na o bɔra Choguel ninnu ni gouvernement de la an bɛ se ka fɔ o gouvernement kɔnɔna la Choguel b'o kɔnɔ bɛɛ taara n'i ka proposition ye siɲɛ joli parti politique bɛ taa n'u ka proposition ye wa parti politique ka proposition bɛ di jɔn ma o bɛ kalifa Abdoulaye Mayiga de la parce que anw tɛ rattaché Choguel la koyi parti politique bɛ rattaché len don Abdoulaye Mayiga la n'o ye administration territoriale ye mais Choguel bɛ se k'anw wele ka na ziiri na n'anw ye n'a ka d'a ye ka baro kɛ n'anw ye ten n'a ka di min ye i bɛ ne lamɛn ban mais o tɛ kojugu ye o mais o kojugu ye jamana ko la o tɛ kojugu ye yɔrɔ min na n bɛn'o f'i ye Mali bɛ situation min na ziiri da jamana de la an mago bɛ ziiri de la ne y'a ja a bɛna ziiri da mais n k'a y'o de kɛ e ka lamɛn ban ne y'a ja a bɛ ziiri da n'anw ye n'anw taara lamɛn ka ban ça nous plaît donc maintenant n'a taara kuma ɲuman fɛnɛ fɔ a fɔra banna mais anw fɛ a ye kuma min fɔ bi valeur b'a la aw tɛ Mali ye parce que nous a e y'a lamɛn sa e bɛ ka taa ni ko in ye cogo min na e bɛ fɛ ka politique de exclure ka bɔ jamana la tu veux exclure la politique du pays ne m'o fɔ ayi non i ka kuma bɛ k'o de yira i tɛ se ka politique n'a ma sa n k'i ma n ye fɛn fila f'i ye n k'i ma commerce o bɛ kɛ ni récépissé de commerce de maintenant politique o bɛ kɛ ni récépissé de politique de donc n'i bɛ politique kuma fɔ ni jamana bɛ jɔ jamana tɛ jɔ ni politique t'a la n t'a dɔn fɔ CNT filɛ bi CNT c'est politique c'est vrai alamɛ Malick Diaw c'est un militaire mais il joue la politique avec ses armes ni mɔgɔ baden b'a bolo a bɛ k'u gérer cogo di a tɛ k'u gérer ni marifa politique kɔrɔ fɔ an ye dɔrɔn politique c'est pour servir alamɛ ah c'est pour servir donc maintenant pour servir les intéressés hein minnu bɛ kɛ ka porte drapeau ye aujourd'hui Kasum vient de me poser la question Choguel ye mun fɔ an ɲɛna Choguel ye min fɔ an ɲɛna moi je viens ne de bɛ n'o lakali ni plateau kan Choguel yɛrɛ tɛ yan kuma bɛ jamanadenw de b'a apprécier mais ne tɛ u tɛ ne ka kuma tɛ ne lamɛn ne ka kuma tɛ moi je viens dire ce qu'il a dit maintenant c'est au peuple d'apprécier mais e bɛ ka kɛ comme si Choguel taalen policiers wele e ka hakilina ye mun ye Choguel kan ka t'o de fɔ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la alamɛn e bɛ k'i hakilina ta de fɔ mais ani réalité tɛ kelen ye bon maintenant sécurité o ma dafa nin kan ka kɛ Choguel kan ka t'o de fɔ o tɛ ka hakilina ta yan e bɛ se k'o fɔ plateau kan yan k'a fɔ bon ne ma sɔn a ye kuma minnu fɔ bi moi je ne suis pas convaincu donc ne fɛ a kun bɛna taa mun fɔ o de ye nin ye o de ye nin ye o de ye nin ye mais quand même prochainement n'i y'a fɔ peut-être a b'a lamɛn o ne y'a lamɛn donc prochainement ne bɛ fɛ ni Choguel n'a bɛ kuma a kuma ni nin ni nin ni nin i ka proposition de kɛ o moi c'est pourquoi quand tu parles fais des propositions e bɛ se ka ko dɔ ye ne t'a ye ne bɛ se ka ko dɔ ye t'u ye maintenant anw bɛ politiciens filɛ komi mesiw de don u tɛ fɛn bɛɛ dɔn
mɔgɔ dɔ bɛ kɛ président a tɛ ko dɔn mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a kɛrɛfɛ o de b'a bilasira yɛrɛ n'i y'a mɛn a bɛ ka taa yɛrɛ o de don mais ala ye fanga chance d'a ma i kan ka mun sɔrɔ mɔgɔ tɛ se k'o wuli ka bɔ yen il y a 3 ans 4 ans mɔgɔ si tun t'a dɔn qu'Assimi bɛ kɛ président mais aujourd'hui si Assimi est entouré par des gens qui connaissent réellement les choses u bɛ fɛn dɔw fɔ a na politiquement kuranko ninnu tigɛcogo ni fɛn ninnu filɛ ça veut dire Kassim terikɛ dɔ bɛ a ye kalan kɛ États-Unis ou bien a ye kalan kɛ jamana dɔ la terikɛ dɔ bɛ a bɛ centrale nucléaire de dilan donc ala b'a kɛ Kassim bɛ taa gɛrɛ Assimi na sisan Kassim b'a fɔ bon président kuranko t'o ma n b'a yɛrɛ bɔ i bɛ ka taa ni sira min a bɛɛ ka jan mais o chance de o ça c'est une chance ale yɛrɛ ka gɛrɛ ale faama la donc jamana mara la i bɛ se ka mɔgɔ ɲuman sɔrɔ ko i bɛ se ka mɔgɔ kuntan sɔrɔ bon donc n'i ye mɔgɔ kuntan sɔrɔ i t'o bila i t'i débarrasser ka bɔ o la o bɛ taa ni i yɛrɛ de donc an bɛ mun fɔ bi. ne bɛ fɛ ka d'accord n y'a faamu. non hali ne kɛra président ni e ne wele ni ne ta ye dumuni ɲini dɔrɔn de ani wari ɲini ye ne b'o de kɛ ne tɛ baara kɛ koyi ne bɛ marché ni affaire dɔrɔn de tanta e kɛrɛfɛ donc e kɔni bɛ min fɔ i ka jo ye ne ye dɔrɔn ne bɛ taa madamu da. i ye kuma dɔ fɔ sisan min ye orienté merci. i jɔ ka ti dɔ di madamu ma ka dɔ di mɔgɔw ma donc e tɛ se ka ne ye n'i ko ko madamu ko non k'a to yen donc o ɲɔgɔn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan o donc n'i y'a mɛn hali Assimi b'a fɔ jɔn ka taa mɔgɔw bila kaso la parce que ni c'est même pas comment manager i bɛ ka na ministre 80 a y'a bɛɛ labila Mali la yan o ma kɛ Mali la yan ministre 80 a ɲuman ɲinina de kun don a ma ɲuman sɔrɔ i m'a fɔ ma bon Assimi nana ni bi cɛ donc a ye fɔlɔ ta kuranko la o ɲagami kun fɔlɔ ɲagamina kun filanan ɲagamina a sarana donc a y'i sigi sisan ka ko in lajɛ sisan donc a bɛ k'a ɲɛɲini de sisan hakili fɛ donc maintenant Mali bɛ yɔrɔ min na komi bi Mali mɔgɔw bɛ mɔgɔw de la qui ont des idées qui ont des projets qui ont des propositions donc i bɛ ka mun fɔ si tu me proposais Choguel y'a ta fɔ a bɛ mun don a t'o de fɔ an ɲɛna bi n'a bɛ fɛn wɛrɛ dɔn min ka ɲi n'o ye a tun b'o de fɔ maintenant ça toi aussi tu as eu la chance ne bɔra yen an nana an bɛ ka débat kɛ bon vraiment Martin moi ce que j'ai compris dans les propos de Choguel anw sigilen don mun kan a bɛna mun fɔ an n'a kan ka débat o donc voilà an fɔra an jigi kɔ donc maintenant ne bɛ fɛ siɲɛ wɛrɛ prochainement ni Choguel bɛ kuma a kuma ni sécurité a kuma ni baloko a kuma ni sunkalo a ka kuma ni kuranko ye ou bien problème minnu bɛ yen problème minnu bɛ yen donc n'i y'o fɔ a b'a fɛ i t'o adressé ne i b'o adressé Choguel de la ne lamɛn dɛ tu adresses ça à Choguel. Mais moi, si tu parles politique, moi je te parle. Non, évoquer politicien, n'est-ce pas? Donc, jamana kono do nga souffrance al sa Choguel kuloto la. Bon, ni connais ma Martin. Ta proposition, je ne ta proposition. Ni edo e peut-être kuma modèle fois. Ni Kassim yo question posée ta poser bagao. Ni Kassim yo Martin, Choguel tara kuma mon phobie. Selon toi. Et ka clienta ku ju ni kuma pour moi je vais dire ça. Mais ne ma yini ngolo nto fo. Bon donc toi aussi. Amaka Choguel kuma de décortiquer. Il m'a fait décortiquer la e a ke zuru. Otea. Mais avant on gonya. Asayi da message ya ke zuru. Ay mala o yɔrɔ la an k'i fana la faamuya koyi a ma mago ɲɛ e ye jamana ye ayi an bɛ don min na n'i ko jamana ka bon parce que Kassim ne y'i faamu ni i bɛ kuma i b'a dɔn k'a fɔ ko par exemple sisan Mali la mɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ dɔrɔn non maliyɛnw yɛrɛ de ye nin ye non maliyɛn dɔw ye nin ye hali mun y'a cɛ an bɛ ka fɔ an bɛɛ de i b'a ye donc o la i bɛ bɛɛ bugɔ ni bere kelen e filɛ e t'a la o mun y'a cɛ maintenant bi ne bolo Choguel taara min fɔ a ma mago ɲɛ maliyɛn fanba ye mais a ma mago ɲɛ mɔgɔ si ye o tɛ se ka dɔn mɔgɔ tɛ se k'o fɔ o c'est comme mɔgɔw bɛ bɔ peuple b'a nɔfɛ peuple jumɛn i sera ka mɔgɔ min ladon o de y'i ka peuple ye donc a yɔrɔ la i ye min fɔ tiɲɛ don parce que bɛɛ kan ka bonya ni hakilina ye mais n'i ko k'a ma mago ɲɛ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ o yɛrɛ ka occasion yɛrɛ sigi dɔrɔn ka t'i sigi di salle kɔnɔ ani premier ministre ka ɲɔgɔn ye a bɛ ka kuma a ɲɛna o b'a ale fɔ Kassim mɔgɔ bɛ photo ta parce que u y'a ye bi a diyar'u ye Kassim o ye tiɲɛ n ye tiɲɛ di aw ma awɔ sa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne tɛ ba mɔgɔ si ka hakilina ne ko de ko je ne suis pas opposant hali parti politique a bɛ se ka kɛ a dɔw b'a fɔ ko bi ne taara ne bɛ fɛ ka lamɛnni dɔrɔn de kɛ komi an siɲɛ fɔlɔ don mais dɔw b'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka lamɛnni kɛ mais n b'a fɔ a ɲɛna a kana dan nin ma n'a bɛna siɲɛ wɛrɛ nin sen ta nin cunna an kan a ka thème caman à l'avance an fana k'an hakilinaw labɛn an n'a kana an ka kuma faso ko kan olu ye proposition de ye quoi Kassim mais ni fɛn ko kɛra n'i y'a bɛɛ lafili o fana cɛ man ɲi et puis hali jɔ jamana question kelen f'i la Kassim e kuma dɔ fɔ ça c'est important Choguel ye nin lettre sɛbɛn normalement a kun kan k'a ci parti bɛɛ de ma kelen kelen o erreur kɛra an y'a fɔ a ka mɔgɔw ɲɛna o maintenant sisan i b'an wele kun min na i b'a terme de référence i b'a bɛɛ ci an ma mais comme n y'a f'i ye e bɛ segin ne ka kuma in na yan ayi jɔ ne lamɛn ban ne tɛ sigi ka kuma la dɛ ne dɔn ni ne tɛ idée kelen na sisan problème ye mun ye Choguel ye lettre balance k'a fɔ a y'a bila ka taa administration territoriale la a y'a bila ka taa ministère wɛrɛ la pour k'a lase a sibagaw ma mais lettre ma se
Mais l'intrigue copie, moi, il y a des signes, réseau sans fait. Tout ça, c'est pas un problème. Mais là où il y a problème, mon refi, ni première partie, je suis vraiment délicat, de pas dans la primature qu'on bide ne bɛ kuma en tant qu'homme politique ne tɛ kuma komi e bɛ kuma na cogo min na i yɛrɛ ko i tɛ politicien sa kasi a y'a ko politicien tɛ n'a ko politicien ne tɛ da don o niveau la sa a y'o fɔ sa kuma la mɛ maintenant Sogɛli ye premier réunion de kɛ ni anw ye donc a nana a y'a ka tilanta brocher ka jigin anw b'a kɔnɔ deuxième tour la donc deuxième tour la n'a ko a ye na anw b'a fɔ non i ye lettre ci cogo min na fɔlɔ la anw t'o fɛ tuguni quoi donc maintenant an bɛ taa kuma ko mun kan i b'o sɛbɛn k'o ci anw ma a y'a ka première partie kɛ o mais anw mɔgɔw mun na k'a lamɛn fɔlɔ maintenant ni mɔgɔ y'i wele n'i ma mɔgɔ i bɛ se ka mun fɔ c'est après maintenant que les gens vont analyser prochainement quand ils nous envoient la lettre an bɛna o bɔ premier ministre bɔ dɔrɔn i b'a lajɛ i bɛ sujet d'an ma an bɛna taa débat kɛ mun kan n'aw ka taa expliquer a kɔni tɛ segin explication kan tuguni Mali ko explication an bɔr'o kɔnɔ donc maintenant e bɛ ka min n'o ye dumuni ko n'o ye courant ko n'o ye sécurité ko ye parti politique a bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo di ni nin hakilinaw ye a y'a sɛbɛn a ka na n'a ye an y'o kɛ ka ban président a ma ko ka faransi yan mɔgɔ de m'o fɔ denni na mɔgɔ ma ko ka mini situation yɛlɛma a bɛɛ ma kɛ o jalo kelen la donc an bɔr'o kɔnɔ donc an bɛ min kɔnɔ sa an bɛ concret de kɔnɔ jamana bɛ yɔrɔ min na i komi bi an ka wari tile bɛ mɔgɔ min bolo o ye tubabu ye gɛlɛya min b'an kan bi wari de wariko gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ bi parce que ni anw ni tubabu kɛlɛla anw y'o gɛn olu de tun bɛ wari dilan ka di anw ma donc maintenant o stratégie minnu ne bɛ k'o fɔ riposte ninnu o tɛ kɛ ni wari tɛ o souvent bɛ se ka di jɔnw ma cogo di ko wari tɛ kɛsi la ou bien nin bɛ tan an kan ka nin san ministre directeur énergie ye maa fɔ bi yan 300 milliards o bɛ sɔrɔ an ka miniti 15 tɔ kan ka kɛ sunkalo ko ye Mala i ka réaction pour an ka tɛmɛ politique la parce que politique la ne yɛrɛ ko an ka ɲininkali an ka tɛmɛ n'o kan wa a ɲininkali kɛ ayi non i ka a reformuler ka ɲɛ ayi non i ka fara an kan kɛ fɔlɔ a ye nin kuma min fɔ nin n'an jamana mara la n y'a f'i ye sɛbɛ de don kelen filɛbaga wɛrɛ b'an na min tɛ maliyɛnw dɔrɔn ye bi Mali ye espoir min ye diɲɛ bolo farafin jamanaw dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ bolo Mali enjeu bɛ cogo min na n'i b'a dɔn nin weleli ninnu bi Mali mago t'a la ne m'a fɔ ko ne dɛ ne m'a fɔ ko parti politique dɛ n ko Mali de mago tɛ nin image sugu la semaine passée i bɔra i ye communication min kɛ bi an nana accélérer a kan de façon un peu intelligente mais bi orientation jɔnjɔn jumɛn bɛ Sogɛli bolo k'a ɲɛsin maliyɛnw ma politique sira fɛ investissement humain kuma ye bi ye mais Sogɛli qui n'arrive pas à rassembler les gens mais qui divise toujours les gens aujourd'hui avec la militaire au Kunga ça veut dire quoi ça est-ce le rôle d'un premier ministre un deuxièmement il n'en a que M5 ti malien nti sɛgɛn ti ɲinɛn t'o fɔ parce que ale tɛ M5 ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan i y'a faamu mɔgɔ minnu bɛ kule la bi ko jeunesse M5 a ko kɛra cogo min na caman tɛ se ka caman ɲɛfɔ a la n bɛ maa tan tɔgɔ n bɛ se k'a d'i ma bi n'i tilara n lamɛn sa n bɛ ka premier ministre ka kuma de f'i ye a y'aw parti politique min wele bi a taara aw sigi fu kan an mago bɛ min na nin tɛ donc siɲɛ wɛrɛ n'a y'aw wele comme ne t'i ka parti la tɔn ma anw bolo kɛ une association politique aussi hali n'o y'a sɔrɔ a tɛ ci anw ma faso kanu Kébé comme commissaire principal ye i bɛ Kébé kɔni dɔn merci beaucoup. D'accord. Donc Martin an ka miniti tɔ man ca kosɛbɛ pour an ka se ka dɔ fɔ sunkalo ko la sunkalo bɛ ka se mɔgɔw jɔrɔlen don tiɲɛ don min ye sugu kɔni minɛn b'a kɔnɔ mais jɔrɔna ye min ye o ye musaka ko de i yɛrɛ fɔ sa k'an ka wari tile bɛ tubabu bolo ka wari tɛ ka sɔrɔ mun bɛ se ka kɛ bi pour que sɔngɔw kana yɛlɛ bon gouvernement kɔni ye butigi témoin kɛ Bamakɔ kɔnɔna na n bɛna mun f'i ye depuis transition daminɛ na moi j'ai proposé k'a fɔ état ka 2 milliards bila région bɛɛ kɔnɔ malo sukaro sinon 2 milliards par 19 régions ça ne dépasse pas 40 milliards 38 milliards i m'a faamu wa u bɛ magasin ta malo bɛ na tulu bɛ na ɲɔ bɛ na fo ka taa transition ban donc minɛn bɛɛ bɛ jigin o magasin ninnu kɔnɔ maintenant ni wari bɛ minnu kun n'i bɛ fɛ ka taa san yɔrɔ wɛrɛ i bɛ taa san yen mais wari tɛ circuler fɛn caman fana bɛ yen nɔ gouvernement kɛlen don k'olu bloquer quoi i b'a dɔn jamana kɔnɔ système dɔ de tun bɛ yen maliyɛn bɛ gulo ɲɔgɔn na de ne bɛ wari sɔrɔ ne bɛ dɔ d'i ma e bɛ dɔ di nin ma ne bɛ dɔ di nin ma wari bɛ taa ten ni Mali kɔnɔ yan bon donc maintenant système min tun bɛ yen n'o système tun bɛ yen transition ko fo a ka zone bɛɛ don kaso la
mina wari tun togo filanan de fiye parce que wari yɔrɔ wari tun bɛ yen a bɛ tourner mɔgɔw b'a dun comme ils veulent a fɔ fana ko jamana wari tun na milliard tun na fɛ a tun na fɛ c'est le système qui a fait que au Mali système bɛ mɔgɔw kɛ zon ye quoi parce que i bɛ bila service min na i bɛ taa sɔrɔ wari bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka di e ma donc e yɛrɛ tɛ wari bɔ yɔrɔ la e b'a minɛ ten ni wula sera e bɛ taa so ni wari ye donc olu mɔgɔ ninnu bɛɛ ma minɛ sisan bon wari min bɛ circuler dugu kɔnɔ wari bɛ tunu mɔgɔw la forcément donc o domaine bɛ yen komi o ɲɔgɔnna si misɛnman caman mɛ sisan wari bɛ sɔrɔ cogo di pour que sunkalo musaka ka se ka sɔrɔ kasi o ma nɔgɔ dɛ wari tɛ se ka tila bɛɛ la dɛ fitinin bɛ min bɛɛ b'i ta gérer ka ɲɛ de parce que n'o de fɔ ka tɛmɛ ko transition ye école de ye Mali ka nin transition école de don i m'a faamu bon a école ye yɔrɔ jumɛn ye an ye mɔgɔw gɛn k'u gɛn mɔgɔw tun bɛ yen n'u bɛna ni wari ye u bɛna n'a ye bandiya siraw fɛ k'an ka dugu ci mɛ an bɛ wari sɔrɔ an y'olu bɛɛ gɛn o réseau tununa ou bien o ma tunu minnu fana tun bɛ jamana wari piye n'an b'o fana fɔ olu fana tɛ yen tuguni donc diyagoya gɛlɛya bɛ na maintenant fitinin min ni économie min bɛ bɛɛ bolo sisan bɛɛ bɛ k'o de gérer i ka manière la donc maintenant fitinin bɛ mɔgɔw bolo u k'o gérer wa commerçants laɲini min fana bɛ kɛ commerçants fɛ donc u k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ waati min kɔnɔ bi an bɛ transition de kɔnɔ an bɛ crise dɔ de kɔnɔ n'o ye guerre ye et puis déplacés bɔra yɔrɔ caman ka na jigin mɔgɔw fɛ yen donc mɔgɔw ka ɲinɛ ɲɔgɔn na nin sunkalo in na donc o bɛ se ka kɛ sunkalo bɛ se ka tɛmɛ o cogo ɲuman kɛ sinon n'a fɔra ko wariko tɛ gɛlɛya tɛ Mali kɔnɔ bi ni mɔgɔ f'i ɲɛna i bɛ wuli ka bɔ o kɔrɔ wariko gɛlɛya bɛ yen. mais mun bɛ kɛ pour que ka se ka sɔngɔw to tan cogo sɔngɔw kana yɛlɛ. bon sɔngɔw bɛ contrôler de. gouvernement kɔni ye butigi 19 sigi Bamakɔ kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ se ka to ka sanni kɛ ko sɔngɔ tɛ yɛlɛ. bon tout ça c'est bon ça c'est une bonne chose mais e min fɔ wari liquidité. n'a tɛ yen o de tɛ yen bon donc o min ye problème ye bon n'i tɛna sa i b'i débrouiller dɛ donc maintenant i b'a dɔn an ka maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ kɔfɛ olu caman bɛ appui kɛ yan olu mɔgɔw dɛmɛ bon il faut que an ka kɔfɛ mɔgɔw fana k'a dɔn an b'an profiter jani u k'a dɔn k'a ma nɔgɔn voilà k'a dɔn k'a fɔ sunkalo in na i bɛ mun dɔn hali n'a kɛra dɔɔnin ye 5000 don 5000 don i k'a bila ka na a tigi kun ni sunkalo in na bon an bɛ se k'o fana fɔ parce que ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ kɔfɛ olu de bɛ se ka apport kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ donc bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an minnu bɛ yan min bɛ se ka mun dɛmɛ nin wagati in kɔnɔ vraiment ko dɛmɛ minnu fana bɛ ni se b'olu ye dɔɔnin u fana ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o kɛra jamana bɛ lafiya. donc Martin Mali politique image de gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ wuli cogo min na a t'o fɛɛrɛ fɔ a b'a fɔ de ko kɛnɛma mɔgɔ minnu taara tunga fɛ ni tɔɔrɔ y'a to taara tunga fɛ i bɛ tila ka k'i bɛ maana bɔ olu ka wari nɔfɛ olu hinɛ kan ka anw minɛ bi fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ olu de kan ka politiki bila ka baara kɛ bi jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na caman bɛ tunga fɛ u bɛna lafiya sɔrɔ faso kɔnɔ cogo mais mɔgɔ min bɛ degun bolo n'i ko ka to ka 5000 5000 ci tuguni an ka mɔgɔw hinɛ minɛ wallahi an ka mɔgɔw hinɛ minɛ dɔw ye kɔgɔji tigɛ cogo min ka to u bɛ balo cogo min na ala b'a ɲɛ dɔn mais n t'i jigin i la o la parce que i ye Jawara ka ye maraka ye tunga ka di i fɛ ko an bɛɛ ye tungara kɛ an ye yangaw ye donc an ma se yen ma fɔlɔ donc Kasim an bɛ foli kɛ autorité la fɔlɔ yani n ka sunkalo musaka ko in kuma jaabi u ye communiqué dɔ kɛ ko ka Starlink u ka wifi Starlink ko ka interdit Mali kɔnɔ communiqué in ɲana kosɛbɛ mais a kana dan communiqué ma o ka action tugu a la wifi dɔ de don wifi d'espionnage dɔ de don hali ni réseau tɛ dugu min kɔnɔna la sisan tant que a sigilen don i bolo c'est satellitaire américain ta de don bon a da ma nɔgɔn dɔɔnin donc u y'o min kɛ an b'u fo o la parce que c'est un système sûrement c'est ça. C'est un système d'espionnage très efficace et très puissant. Très efficace et très puissant. Justement, c'est ça. Donc, action, tout cas, là, la menu déjà, nous, c'est qu'à récupérer, qu'à amener. Kazim, à me garder, Kazim, à me garder, qu'on a fait un peu bien. Et puis, on peut donc sera beffet. U bɛ don sira bɛɛ fɛ donc filanan ye min ye livre ko kuma dɔ tɛmɛna semaine tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ an ka autorité ninnu an k'u dɛmɛ u jigi tun bɛ parti politique minnu kan parti politique tɛna se k'u dɛmɛ kelen u jigi bɛ Choguel min kan Choguel tɛna se k'u dɛmɛ a tɛna se k'u sutura n bɛna stratégie fitinin ɲɛfɔ livre ko in piège nana cogo min na Amadu Jikɔrɔ ni min filɛ ala y'a kɛ bi n donna n'a ka guloki ye n wele k'a sɔrɔ n bɛ sugu la ni nin ye nana n'a ye ten a bɛ n'a ka yaala quoi Librairie populaire du Mali ale de kɛra sababu yani indépendance yɛrɛ ka ta
ka diɲɛ yaala ka taa livre ɲini dugukolo sanfɛ a livre kelen tɛ a donna ni min ye Mali kɔnɔ n'a ma kalan ka compte rendu fidèle kɛ président Modibo ye yan'a ka don ni livre ye nin bɛ se ka dɔ fara an ka mɔgɔw ka hakili dayɛlɛ kan nin bɛ se ka dɔ fara an ka politique faamu kan nin bɛ se ka dɔ fara an ka jamana ka taaɲɛ kan a nana ni librairie populaire du Mali k'a kɛ ka faso jansa nin ye ne se k'a di jamana ma fɛn k'a yɛrɛ a ko jamana man ka fɛn kɛ maa ye maa de b'a k'i faso ye donc ni librairie dɔ tun bɛ État bolo bi Choguel il est intelligent on le dit il est malin on le dit il doit avoir la capacité de réflexion ka nin fɛn ninnu dɔw ta en compte ni ye librairie bila Mali kɔnɔ livre tɛ édité n'importe comment parce que bi livre sugu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ kelen ni ye stratégie dɔ bila en place surtout communication télécommunication Canal Plus bɛ Mali kɔnɔ n'est-ce pas tout canal ye joli 30 000 et quelques a bɛ 40 000 bɔ Sénégal an famana ma k'a to 13 000 la yen nɔ bi an ka communication a t'an sagoya la an ka denw bɛ film min filɛ o bɛ dessin animé min filɛ a t'an sago na tubabuw b'an kɛlɛ ni nin bɛɛ ye sira jumɛn bɛ se ka kɛ teliya la guerre de bɛ mais o bɛ ka min bɔ télé la o bɛ information min passer ça peut nous désorienter toujours o bɛ ka rencontre wɛrɛ minnu boloda ɲɛ b'a la campus français sinikɛnɛ a kɛlen don ka mɔgɔw wele CICB la ko minnu mago bɛ bourse la ko ka taa kalan kɛ France fɛn b'a kɔrɔ n tɛ fɛn ba ɲɛdɔn a la mais ce n'est pas anodin américains ka 8 mars u kɛlen don ka organisation minnu financer o dɔw kan ka 8 mars kɛ sini u ye ONG minnu contacter an ye tulo sɔmina dɔw la an ye dɔw mɛn u bɛ ka sélection kɛ jamana kɔnɔ kelen u bɛ ka mɔgɔw former u ka jeunes sélectionnés minnu ye o y'a dɔw ta o taara n'o dɔw ye kana u ka jamanaw kɔnɔ dɔw tɛ jamana kɔnɔ yan Choguel kan k'i ɲɛsin nin kɛlɛ ninnu ma ninnu bɛ se ka bali jamana kɔnɔ cogo min a bɛ se k'i ɲɛsin ninnu ma dɔ bɛ se ka bɔ kanali ninnu prix la cogo min anw ka jamana kɔnɔ yan dɔ bɛ se ka bɔ télécommunication prix la cogo di anw ka jamana kɔnɔ yan nin bɛɛ ye kɛlɛ ye min bɛ jamana kɔnɔdenw nafa ne ka mɛn sunkalo de ma awɔ min na o an tun bɛ politique la politique phase tun ma ban kosɛbɛ nin taara n'an ye donc nin bɛɛ ye fɛn min bɛ se ka an nafa stratégie de don sunkalo musaka tali la Kasi ko k'u ye butigi 19 de fɔ n'est-ce pas État yɛrɛ ka butigi de don État yɛrɛ ka butigi ani commerçant tɛ d'accord donc ni o don an b'u fo kosɛbɛ donc u kana ɲinɛ toujours an ko référence de bɛ Mali bolo référence min bɛ Mali bolo o ye Modibo kelen de Somiex tun bɛ jamana in kɔnɔ yan OPAM tun bɛ jamana in kɔnɔ yan donc u k'u référer o kan tant que suma ou bien mɔgɔw bɛ fɛn min na a gulonnen don commerçant wɛrɛw de la o de bɛ na ni dekun ye fasodenw ka kelen subvention in c'est un système de banditisme seulement min bɛ mɔgɔninfin permettre i k'i sago kɛ jamana la o ko o système ninnu fana bɛɛ analyser k'a lajɛ mais prix ka nɔgɔya prix kana nɔgɔya Kasim ne taara n ka minɛn ta prix min na ne sago bɛ n ka prix la dɛ parce que n y'a dédouané ka na ne sago bɛ n ta la dɛ État nana ni min ye n'a bɛ bɛɛ bɔ mɔgɔw ka taa ta sinon n nana ni n ka minɛn ye sɔngɔ min na n tɛ se ka fɛn bɔ a la jamana ye dɛ donc autorité u bɛ se ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye fɛn min na o k'o kɛ mais min ye k'a fɔ ko n bɛ se ka fɛn fɔ tuguni ka fara nin kan o kɔni k'a dɔn n'u bɛ fɛ ka mɔgɔw lafiya u yɛrɛ ka na n'u ka minɛnw ye. kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ Martin? Bon n ko a ko Mali politique ko n'o produit de ma kɛ ministre ye ma kɛ directeur ye donc ne tɛ Mali produit kolo minnu tɛmɛna ne t'o ye moi j'ai ma vision Kassim b'o dɔn ne la Mali jɔli ne bolo a tɛ san kɛ ko moi j'ai mon plan ici en 10 minutes je peux t'expliquer mais n tɛ se o ma. Martin, moi je vous suis depuis très longtemps. donc n'i b'o dɔn ka ban kana fɔ ko ne ye nin produit ye ne ka idée Mali si ka projet tɛ kelen Mali kɔnɔ yan bɛɛ b'o dɔn ne la donc i ko ne ma proposition kɛ ne i ko nin kalaman kɔnɔ sunkalo in kalaman cɛ o cɛ ye fɛn o fɛn a ye fu f'i ye fo ne wari tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko ni coronavirus wari a yɛrɛkɛlen don ko o kɛ Orange Money k'o bila mɔgɔw kun rapidement sisan pour que an ka bɔ n ye plan de fɔ mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ solidarité o de bɛ se ka kɛ nin wagati kɔnɔ n'a bɛ crise kɔnɔ Mali yɛrɛ y'o jamana de crise tɛ Mali dɔrɔn na dɛ crise bɛ diɲɛ de la ne bɛ ka kuma fɛ fɛrɛ la e tɛ k'a faamu ne lamɛn ne b'a ka tɔn ka tila n ka kuma la an bɛ crise kɔnɔ donc an bɛ crise min kɔnɔ Mali yɔrɔ dɔ tun minɛlen don Mali bɔr'o kɔnɔ o jugu kɛlen don ka yɔrɔ caman minɛ bi donc n'i taara insécurité dɔɔni bɛ yɔrɔ bɛɛ la bi donc o de ye crise n'a fɔra ko crise n'i tɛ se ka taga i sigida bɛɛ la facilement o de ye problème ye
donc hali togodala mɔgɔ bɛ sɛnɛfɛn mun ta ka na n'a ye yɔrɔ dɔw ni yɔrɔ dɔw cɛ crise don n'a tɛ se ka na facilement sagaw nali gɛlɛyara misiw nali gɛlɛyara bon hali an ka nanfɛnw ni fɛn ninnu mɔgɔw caman produit a bɛ ka na sisan maliyɛnw bɛ ka don o sɛnɛ modèle la tomati ninnu ni légumes ninnu ni papaye ninnu an bɛ ka don olu la mais n ko de mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ n ko minnu bɛ kɔfɛ olu ka mɔgɔ min olu bɛ se ka yankaw dɛmɛ maintenant minnu fana bɛ yan nɔ n ye proposition n ko minnu fana bɛ yan anw minnu ye politiciens ye anw b'a dɔn diɲɛ don o don i ma fɛn di mɔgɔ ma ayisa n'an bɛ sa Mali kɔnɔ i ma fɛn di mɔgɔ ma kɔni c'est trop an bɛɛ b'o rôle d'accord maintenant n bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn n'i ko ko Mali ka lafiya Mali de bɛ production k'a yɛrɛ Mali de bɛ malidenw na travail donc o tɛ se ka kɛ cogo si la tant que l'État n'investit pas dans les régions donc ni région bɛɛ développé impôt man ka dan capital dɔrɔn ma donc région fana kan bɛ ka impôt bɛ multiplier de et que État doit mettre des budgets pour que se ka région ninnu développer yanni ka nin fana i bɛ nin fɔ Choguel a y'aw wele fɛn min kama dɛ nin tun ye proposition dɔ de région bɛ se ka kɛ a tɛna kɛ o Choguel bɛ taa yanni o cɛ o ye ka lamɛn sa Choguel taara Choguel ma taa ne ka plan bɛ n kɔnɔ yan depuis 2012 ne ka plan bɛ n kɔnɔ donc ni ne y'a sɔrɔ don ne bɛ taa ni Mali a bɛ k'aw bolo k'aw tun bɛ sunɔgɔ la Mali jumɛn donc n bɛ ka cɛ n bɛ ka mun f'i ɲɛna kana jɔ ko la koyi n m'a fɔ a ma fɔ mɔgɔ si ka denkuni yɔrɔ la k'e de bɛ kɛ président donc ne ye parti créé c'est pour être président et exercer le pouvoir du président ka jamana jɔ e yɛrɛ min sigilen filɛ nin ye e bɛ kuma ba min na wariko de b'i la an bɛ wari d'i ma kasi i ka cɛ b'a faamu parce que jamana ye mun ye il faut développer il faut mettre les gens au travail sans idée il y a pas de travail donc idée de bɛ baara créer i bɛna hakilinaw de ye k'o yɛrɛkɛ donc a hakilinaw bɛ sɔrɔ ka exploiter n'o exploiter a bɛ na ni production ye donc ne bɛ bɔ mun kɔnɔ kasi ko a ko proposition n'i ma kuma tantɔ an bɛ i ka plateau kɛ i lamɛnlen don donc n'a ko sisan o proposition tɛ ne bolo donc maintenant sisan mɔgɔ minnu y'a lamɛn n'olu tɛ ne dɔn olu b'a ko wa ko cɛ don proposition bɛ ne bolo dɛ hali sigilen bɛ ne bɛ se ka proposition k'i sa i bɛ kɛ fɛn san bon donc an ka bila yan. Mala i ka kuma kuncɛ kuma. Kasim an bɛ mɔgɔw orienter k'u inviter. Falajɛ Papisi n t'a dɔn ni i b'a dɔn aw kɛrɛfɛ maa dɔ don yan a man ka janya yala. N y'a tɔgɔ mɛn mais an ma deli ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Merci a ye video dɔ kɛ kunun a ka di n ye k'a lamɛn a ka di n ye maliyɛnw k'a lamɛn a ka di n ye autorité k'a lamɛn a ye jigitigɛ kuma dɔ fɔ a ye jigisigi kuma dɔ fɔ a ko k'a sigora président Modibo la depuis Ala k'a da a ma deli ka nin sigo ɲɔgɔn kɛ Modibo ye tiɲɛ fɔ a y'a sigi o kɔnɔ a ko ale ye Modibo y'a ɲɛ la sigo la Modibo y'i kanto a ma ko Mali haju b'a la Mali jɔrɔ b'a la an bɛ degun min kɔnɔ bi a dalen tɛ dɛ fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ maanifin comme on le dit anw ka faamuya la maanifin t'i sa badabada o y'anw ka faamuya kɛcogo ye donc les morts ne sont pas morts sigo a bɛ se ka ko bɛɛ ko fɔ nin b'a jira k'a fɔ a ye fɛn min fɔ a kɔnɔ a dalen don a la ne yɛrɛ min y'a lamɛn ni Ala cɛla la n dalen don a la parce que anw bɛ nin baro kɛ ka kɔn bi ɲɛ donc Modibo y'a jira a la ko Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ ko n'an ma ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ kan k'a ɲɛsin jamana baara ma tiɲɛ kan ko a jɔrɔlen don dɛ donc an bɛ se ka diɲɛ fɛn o fɛn kɛ an k'an jija an kana dan kuma ye ma politiki tɛ kuma ye politiki ye fɛɛrɛ de min faso la taa ɲɛ cogo min min faso kisi cogo min min faso kɔlɔsi cogo di min taa ni faso ye fan na fan min maa ma deli ka taa n'a yɔrɔ min ko a ko kuma kuncɛ kuma la k'a y'a fari fan dɔ yira la n'o ye tɛgɛ yanyɔrɔ ye k'a fɔ ko nin kɛra a la k'a to kaso la kuma in Amadu Jikɔrɔni delila ka kuma in kɛcogo dɔ ɲɛfɔ an ye mais o ni nin fɔcogo tɛ kelen ye min confessera ale fana fɛ Sunkalo Samake fɛ donc ko dɔ bɛ yen min bɛ Mali kan donc nin kuma tɛ bolojigin kuma ye nin kuma tɛ ɲɔgɔn sama kuma nin kuma tɛ k'a se ka division don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien militaires ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ka kuma sugu dɔ fɔ min bɛ bɛɛ funteni jamana contrôle la ou bien min bɛ bɛɛ funteni militaires contrôle la an mago bɛ fɛn na an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka jɛ fɛn dɔ ma cogo min na an k'an faso kisi ka bɔ bolo la i ye kuma min fɔ diɲɛ de b'an contrôle la o t'an b'an contrôle o t'i yafa a ye nin kuma in fana fɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn na o t'i ɲinɛ o t'i yafa wa o t'a dabila donc anw yɛrɛ ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye ten dɛmɛbaga b'an na bi an ka se ka kisi sira saba dɔrɔn de don sira saba de y'an kisi Ala niyɔrɔ irisiw bɛ yan o ni anw yɛrɛ bɛ ka cɛsiri min kɛ donc nin saba de b'an bolo an kana sɔn nin kelen ka tila an na
falajɛ papi si ka kuma ye a ka di n ye ka tila k'a lamɛn merci an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn min ye bi baabu ye aw tun bɛ tali kɛ lakanako min bɛ an ka jamana kɔnɔ politiko ka taa se sunkalo ale kunbɛliko ɲuman ma seydou jawara martin parti lumière pour l'Afrique ale tun bɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn min ye mala ye Malamine Jara an b'a fana fo faso kanu o tɔndenw k'u bɛɛ lajɛlen fo Falaye k'i yɛrɛ fo k'a fɔ ko bi su in na ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniw kɛnɛ kan Ala ka dugu ɲuman kɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna